Ne bala lamɛnbagaw, breaking news bɛ diɲɛ kɔnɔ, an b'a ta ka da aw ma ka datugulan to a kɔnɔ. An bɛ kuma la ɛri min na, ne bala lamɛnbagaw, l'armée malienne monte en puissance. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ k'an ka jamana armée ko il monte en puissance. Nin yɔrɔ in na, n bɛ tasibila kɛ an ka sɔrɔsi fɛn fɛn fatura kɛlɛ in na, o ni yanni kɛlɛ in yɛrɛ ka kɛ, an bɛ tasibila k'u bɛɛ lajɛlen u n'u ka somɔgɔw. An bɛ tila ka tasibila kɛ an ka jamana kɔnɔ, mɔgɔ mɔgɔ fatura jamana ko la, dogo ani bange la, Ala k'aw bɛɛ sara kɛ arijinɛ faridusu ye. Ne bala lamɛnbagaw, kɛlɛ in daminɛlen, quand l'armée malienne a pris Kidal, n'o y'an ka jamana ye, an kɛlen ka Kidal ta ka k'an ta ye, qu'est-ce qui s'est passé? Faransi kanto k'u ma da a la. La France n'a pas cru. U y'u kanto ko ye ko peut-être k'anw taara sɔrɔsi damadɔw de bila yen, ka mobili damadɔw bila yen. Bɛɛ y'i ta fɔ, mɔgɔw bɛɛ bɛ jugusagoya kan fɔ la. C'est-à-dire, pour vous montrer que la France, elle est inconsistante, que la France n'est pas à la hauteur, vraiment, c'est pas du tout la peine. An bɛ kuma la ɛri min na, an bɔra ka article sɔrɔ: l'armée découvre un charnier à Kidal. C'est-à-dire, l'armée découvre un charnier à Kidal. Jɔn ye charnier ye Kidal? Et c'est l'armée malienne. Mais qui est en train de parler de ça? Jɔn bɛ ka kuma charnier in kan? C'est la France qui est en train de parler sur l'armée malienne qui a découvert charnier en Kidal. Eh non, mais France est farfelu. C'est-à-dire, France bɛ hakili jigin et c'est-à-dire l'écrivain sénégalais, quand il a dit que la vérité, elle est blanche. Donc ce qui fait que, c'est-à-dire et Senghor, quand Senghor a dit aux Français que la vérité est blanche, ce que ça veut dire tout simplement que faut ka diɲɛ wuli, an ni tubabu se ka ɲɔgɔn ye e togoya kelen na, parce que à la fin de journée, si la vérité est blanche et si c'est la France qui fait qui, c'est-à-dire si c'est les blancs, France, tubabu de kan ka tiɲɛ bange, c'est-à-dire tubabu de bɛ tiɲɛ triompher. Donc n'a dan'o yɛrɛ ma, anw ni tubabu se ka ɲɔgɔn ye fo ka diɲɛ wuli. C'est Senghor qui a dit ça et je trouve ça très très intéressant. Et Senghor ko kuma in, donc ça revient toujours à ça. Donc Faransi ko ko, c'est-à-dire ko Mali ma Kidal minɛ, ko c'est-à-dire ko Wagner de ye Kidal minɛ ka di anw ma. O Faransi kelen de tila ka bɔ tugun ko l'armée malienne a découvert un charnier à Kidal. Donc i b'i yɛrɛ ɲininka, mɔgɔ hakilima, c'est laquelle alors? Faransi ye mun démorali sugu ye? C'est quel genre de personne qui est la France? C'est-à-dire, ne kelen ka nin article ye, ne jɔ ale de banna Faransi la quoi. Moi, je ne peux pas respecter la France. O de article filɛ n bolo, n bɛna kalan ka d'aw ma. Regarde, voilà la France qui vient de dire ça, ko charnier bɛ, c'est-à-dire ko mɔgɔ minnu t'a dɔn charnier et charnier ye tubabukan de ye. Charnier tɛ dɔwɛrɛ ye, Mali sɔrɔsiw de bɔra a kalama. U taalen ɲinini kɛ Kidal, Mali sɔrɔsiw nana ye k'a fɔ u bɛ ka dingɛ de sen, c'est-à-dire Kidal kɔnɔna la, tubabuw ni burudamɛ minnu tun bɛ yen, i y'a faamu, les terroristes là, u bɛ dingɛ de sen ka taga c'est-à-dire su bila a kɔnɔ, c'est-à-dire dingɛ kelen ka to ka dingɛ kelen sen k'a sen k'a sen plusieurs reprises, c'est-à-dire su tun bɛ ta k'u bila bila ɲɔgɔn kan de quoi. I n'a fɔ n b'a ko Hitler tun bɛ mun kɛ su la, i n'a fɔ ko a tɔgɔ, dugu in tɔgɔ, Banisirayilakaw bɛ ka mun ɲɔgɔnna kɛ Gaza. Donc o de taara ye Kidal. Donc n'o nana ye Kidal sisan, o effet ye mun de ye sisan? O bɛ caisse de di Mali armée ma tuguni. Vous savez que quand le Mali a interpellé la France devant l'ONU et quand l'ONU n'a pas voulu faire jugement sur ça, hakili b'a la tuma min na Mali y'i kanto ONU ma ko preuve b'anw bolo sur la France, ko il faut que ONU ka kan dayɛlɛ an ye, an ka se k'an sigi ka kuma sécurité union kɔnɔna la, sécurité kɔnɔna la, ka kuma ka France ka preuve yira, ka yira bɛɛ la k'a fɔ ko la France a commis des crimes de guerre à Kidal et au Mali. Fo ONU ma, fo bi l'ONU n'a pas voulu. Donc ne ni charnier ko in, dès que l'État malien va avoir toutes les preuves sur ça, a yera dɛ. Mais ils sont en train de faire des investigations. Cela montre aussi que la France aussi peut être interpellée par des crimes de guerre. Donc charnier ko in, c'est des grandes affaires, il faut que les gens sachent ça. Mali bɔra koba de kalama, nin ko belebeleba de ye, parce que ɲɛ tɛ mɔgɔ caman na ka kuma charnier ko in kan. Charnier ko in, ça va faire que Mali ye kuma fɛn fɛn fɔ, ça montre que le Mali est honnête, le Mali a des dirigeants compétents, le Mali est persistant et le Mali est consistant. Ça va montrer que tout simplement que la France qui supportait l'État d'Azawad là, parce qu'an bɛɛ b'o kalama, dɔw ɲinɛna o fɛnɛ kɔ, la France a passé toute leur vie en supportant l'État d'Azawad. Ils ont dit que l'Azawad doit avoir l'indépendance, les Touaregs doivent être séparés des autres Maliens, les Noirs ne peuvent pas se mélanger avec les teints clairs. Français problème sur bɛ. Donc dès que les charniers ko in bɛ vérifié avec toutes les preuves concrètes, l'État malien peut poursuivre l'ONU. L'État malien peut poursuivre la MINUSMA. Ce qui va être fait d'ailleurs, c'est-à-dire la MINUSMA sera sur les cours pénales du monde. La France sera sur le Cour pénale du monde. C'est-à-dire, ça va ouvrir, o bɛ caisse dɔ dayɛlɛ, mɔgɔ ma sigi ni caisse min ye. Bon, an bɔr'o de kalama bi, France fɛnɛ y'a découvert. Donc la France vient de reconnaître que le Kidal appartient au Mali maintenant. La France vient de reconnaître que vraiment Mali faamaw, u bɛ se ko la. Nin yɔrɔ in na, n bɛ profiter ka kangari da nalomaw ye. Hali bi, c'est-à-dire hadamaden quoi, ni mɔgɔ tɔɔrɔ t'i jugu fa quoi. Et nin yɔrɔ in na, n bɛ profiter fɛnɛ k'a fɔ vidéomanw ɲɛna, an minnu bɛ ka vidéo kɛ, le cas est très grave à l'heure actuelle parce qu'an gagne la guerre de communication là. Parce que bi, Mali vidéoman bɛɛ kɛra fa kelen ba kelen, Mali journaliste bɛɛ kɛra fa kelen ba kelen. L'ère de sursaut est venue. Donc u t'a dɔn mun kɛ, ils ont perdu leur guerre. Donc u bɛna mun de kɛ sisan? U bɛna taa mɔgɔw ka vidéo kɔrɔw de ta sisan ka to k'o tigɛ k'o bila ka kɛ comme si o kɛra kunun. Donc j'aimerais que mɔgɔw bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ n'u ye mɔgɔw ka vidéo tigɛ tigɛ, mɔgɔ si kana da la. Voilà, parce que hali n'i ye date fɔ i ka show daminɛ la bi, bi dimanche le 19 novembre 2023, peu importe, u bɛ t'i ka vidéo kɔnɔna de lajɛ k'o tigɛ k'o bila. Donc an kan ka dɔn k'a fɔ ko an ye guerre in gagné. An minnu bɛ vidéo kɛ, ils vont commencer à nous attaquer de mille manières. U bɛna an ka vidéo tigɛ tigɛ ka se k'an ka vidéo bila TikTok sanfɛ. Donc il faut faire très attention, a kana da o la. Ne bɛ vidéo kɛ diɲɛ dogo don tant que n ka kɛnɛ min na, alhamdulilayi. Donc ni ma mun bɛ bala da, o tɛ balancinin da kɔnɔ, an ka taga an ka to a kɔnɔ. Donc ne bala lamɛnbagaw, Faransi de bɔra ka kanto: l'armée découvre un charnier à Kidal. L'armée malienne a annoncé samedi 18 novembre à avoir découvert cette semaine un charnier à Kidal, nord-est, une ville bastion des séparatistes Touareg qu'elle a récemment reprise. Et le jeudi 16 novembre, les fameuses forces armées maliennes ont découvert lors de leurs opérations de sécurisation un charnier à Kidal. Écrit l'armée dans un communiqué publié samedi 18 novembre soir. Ce charnier rappelle les atrocités commises par les terroristes sans foi ni loi, ajouté l'armée sans donner davantage de précision. L'armée malienne qui a également annoncé des enquêtes pour traduire les auteurs devant la justice a pris le 14 novembre aux rebelles Touareg Kidal. Cette ville est le foyer de la revendication indépendantiste d'où l'État central et l'armée avaient été chassés en 2014. Nin ye Faransi journal de kumakan ye. Donc k'a yira k'a fɔ bɛɛ la, la France même reconnaît que vraiment Mali armée monte en tassement qui s'est blindé. Donc la France même reconnaît que hakili b'a la et u kelen ka nkalon tigɛ ka da an ka jamana la ko u ye photo dɔ ta satellite fɛ par les États-Unis et la France avec leurs médias mensonges là. U ma nkalon tigɛ k'a fɔ ko an ka sɔrɔsiw k'olu de bɛ ka mɔgɔw faga nord la, ka tila k'a fɔ ko Wagner bɛ ka su don. Donc nin ye preuve de ka yira ko satellite ye a ye photo min ta, non seulement c'était faux, mais c'est les terroristes qui ont des charniers à Kidal. Donc vraiment, nin nouvelle ba de ye, nin nouvelle ba de tuguni ka yira bɛɛ la k'a fɔ ko vraiment et que la vérité la, chez les blancs, la vérité est blanche. C'est-à-dire tubabu le noir n'a pas droit de parler de la vérité. C'est-à-dire sariya tɛ farafin bolo farafin ka tiɲɛ fɔ quoi. C'est-à-dire tiɲɛ bɛnnen don tubabu de la, tiɲɛ bɛnnen tɛ farafin na. Mais nin b'a yira k'a fɔ ko tubabu tɛ mɔgɔ ye, mɔgɔ ɲɛnamaw tɛ. Il faut que tubabu ka dɔn k'a fɔ comment l'armée malienne est puissante. Et puis, c'est-à-dire, le bravoure de l'armée malienne doit être de l'avertissement aux sous-régions africaines. Bravoure de l'armée malienne doit être de, c'est-à-dire de l'avertissement à tous les présidents boudons qui prient sur la France. C'est-à-dire, notre sous-région doit comprendre que le Mali n'est rien à miser avec. C'est-à-dire, pour que mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ Mali ye mun kɛ quoi. Ne bɛna analyse fitinin dɔ kɛ ka da aw ma quoi. Quand on parle de Kidal, pour vous montrer que les FAMa ne sont pas camarades de quelqu'un, pour vous dire que l'Assimi Goïta là, a jugu sɔn bɛ pɛrɛn quoi. Pour que a ka dɔn ka fɔ quoi, ko mɔgɔ mɔgɔ bɛ kirikirimasiyɛn la quoi, u ma foyi ye Assimi ko la quoi. C'est pas pour flatter le monsieur. C'est-à-dire les jaloux vont maigrir, les jaloux vont mourir. C'est-à-dire pour vous montrer que ce monsieur, c'est un Dieu donné au Mali. C'est un Dieu donné à l'Afrique. C'est un Dieu donné au monde. C'est Assimi tira diɲɛ de ma. Wallahi, billahi, suma talahi. C'est Assimi Goïta qui est en train de libérer le monde actuel. Wallahi, billahi, suma talahi. C'est Assimi Goïta et avec leadership de Assimi Goïta et Choguel Kokalla Maïga et Poutine. Wallahi, ni mɔgɔ fila, ni mɔgɔ saba de bɛ ka diɲɛ libérer bi. Wallahi, billahi, suma talahi. Ala ta bolo la, mɔgɔ saba de bɛ ka diɲɛ lafiya bi. Adamaden saba o de bɛ ka diɲɛ ka yɛrɛmahɔrɔnya d'a ma bi. Assimi Goïta, président Poutine, Choguel Kokalla Maïga. Wallahi suma talahi maliyɛnw, wallahi an fa jamana de bɛ ka diɲɛ bɔ. Wallahi suma talahi maliyɛnw, Russie de bɛ ka diɲɛ bɔ bi. Wallahi suma talahi maliyɛnw, on doit être très très fiers. N'i ye diɲɛ journal fɛn fɛn lajɛ bi, n'i y'a lajɛ, dugu dugu bɛ k'i firifiri, a bɛɛ bɛ ka blueprint ta Mali de fɛ. N'i y'a lajɛ tubabula, dugu dugu bɛ k'i firifiri, a bɛɛ bɛ ka blueprint ta Chine de fɛ, Russie de fɛ. Voilà les deux pays, kelen bɛ Afrique, kelen bɛ tubabula. Ni jamana fila de bɛ ka diɲɛ diriger ni heure in na, wallahi. Donc on doit être très fier. Mais pour que a ka dɔn k'a fɔ en simple mathématique, c'est-à-dire calcul fitinin na quoi, pour que a k'a faamuya, Kidali ye cogo jumɛn? C'est-à-dire Kidali ye seulement dɔrɔn Mali est d'une superficie de deux, c'est-à-dire 260 000 kilomètres carrés. Kidali ye 260 000 kilomètres carrés. C'est-à-dire pour que mɔgɔ k'a faamuya l'armée malienne ye mɔgɔ sugu min ye quoi, jama armée sugu min don, 260 kilomètres carrés. N'i nan'o ta k'o lajɛ, o ka bon ni Guinée ye. La Guinée est de 245 800 et 245 847 kilomètres carrés. La Guinée de Mamadi Doumbouya, qui n'arrive pas à diriger. Il faut prendre ça et commencer à mariner dans notre tête. Malien den foyi man ka to tunga la tuguni dans 12 mois. C'est-à-dire ni Malien den tora tunga la quoi dans 12 mois quoi. O ye anw minnu bɛ ka jamana mara bi quoi. A bɛ hakɛ to kuma n'a fɔcogo de don quoi. Et je pèse mes mots. C'est-à-dire ni anw tora, ni Malien tora aventure la tuguni dans 12 mois, plus tard dans 24 mois, wallahi o ye anw jamana ɲɛmɔgɔw ka fugariya de. A bɛɛ n'Ala na kira cɛ. Ne ka kuma tɛ sa, c'est des simples mathématiques. Mathématiques de don quoi. C'est-à-dire b'a dɔn diɲɛlatigɛ diya ye mun ye, cɛ bɛ nkalon tigɛ, muso bɛ nkalon tigɛ. C'est-à-dire le numéro ne ment pas. O kɔrɔ quoi, jamana de taara san ka fara Mali kan quoi. Maliyɛn man ca, Maliyɛn bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan, an ye mɔgɔ 23 miliyɔn de ye. Anw filɛ de ka jamana min ta tan, Laginɛ yɛrɛ jama fɔlɔ, Laginɛ yɛrɛ mɔgɔ joli bɛ Laginɛ? C'est-à-dire a bɛ calcul de kɛ ten quoi. Donc le Mali n'aura que des terres pour les Maliens. Les Maliens n'aura que des ressources pour les Maliens. Donc n'anw tora kɔfɛ, n'an ka jamana ɲɛmɔgɔw y'an to aventure la, anw ma se ka plateforme créer ka segin an ka jamana kɔnɔ, c'est là o ye o bɛ kɛ incapacité dɔ de ye an ka jamana ma quoi. Ala k'an kisi a ma quoi. Et je sais que le président, il est en jeu de, il est au courant de cela. C'est très très important. Donc a ka bon ni Laginɛ ye. Bon, pour que a ka dɔn ka fɔ ko armée tɛ armée armée t'an bolo. Donc si l'armée malienne peut prendre Kidal, ka sɔrɔ i b'a fɔ ko kala b'a nin kɔnɔna la, Assimi Goïta, o b'a yira k'a fɔ ko Mali ni jamana sous-région si tɛ fɔ an ye. N'o m'i bɔ, i bɛ bɔ Guinée, i bɛ taa Togo. Togo n'est que 56 790 kilomètres carrés. Donc i bɛ Togo ta k'a bila Kidali kɔnɔna la. Mali armée filɛ k'o de ta Abubakar Konate. N'o fana m'i bɔ, i bɛ taa Benin. Benin mun bɛ daba la ta, Patrice Talon, tous ces gros bouches là. Et le milliardaire Talon, Talon le beau parleur français. I b'a fɔ Talon ɲɛna ko Dante y'i ci, ko ne tɔgɔ Dante, ko ne ko k'a ka jamana ye jamana fitinin de, k'a k'i makun, ko il n'a pas droit à la parole. Dɔ b'i jɔ ko cogo jumɛn Dante? Benin bonya tɛ dɔwɛrɛ ye, Benin c'est 114 763 et 3, et 3 kilomètres carrés. Donc n'o fana m'i bɔ, i b'a fɔ ko Dante y'i ci, ko ne bɛ n ka analyse kɛ, moi j'ai fait mes recherches. A b'a fɔ Benin ɲɛna ko n y'i ci ka taga Ghana, a b'a fɔ Ghana président ɲɛna ko ne ko k'a k'i makun, ko a filan tɛ Mali ye, ko n'a ma sabali an b'a sigi nɛgɛkɔrɔ. N'an ko mun na, i b'a fɔ ko ne ko ko Ghana bonya ye 238 533 kilomètres carrés. Cɛ bɛ nkalon tigɛ, muso bɛ nkalon tigɛ, le numéro ne ment à personne. Le Malien n'est pas destiné d'être un étranger. Eh cɛ Ala, Assimi, Ala k'i simaya, Ala ka jamana in ta fanga d'i ma. Malien danna, Malien den danna sebagaya de kama. Ala y'an sɔn fo k'an wasa. Malien den kan ka wuli dɔrɔn, n'a wulila ka bɔ sunɔgɔ la, Malien den kan ka sujuru de bi Ala ye quoi. Ala y'an sɔn koyi. Wa n bɛ bɔ nin, n bɛ bɔ dugukolo bonya la, n bɛ tila ka taga n'aw ye diinɛ fɛnɛ kuma kan. Non, bi kɔni bi so, c'est à dire bi so, n bɛ dɔ datugulan tu a kɔnɔ bi, a bɛɛ n'Ala na kira cɛ. N bɛ bɔ n'aw ye dugukolo bonya la, o ni dugukolo hɛrɛ. N bɛ tila ka taa n'aw ye silamɛya. Silamɛya, n b'a fɔ aw ɲɛna, silamɛya buruju bɛ Mali de kɔnɔ. N bɛ tila k'a fɔ aw ɲɛna wa hali n t'a fɔ asafurulayi. Le pays là est trop sacré, mes chers compatriotes. Donc ni y'aw ci ka taa Ghana, ni aw wasara, a bɛna fɔ ne ɲɛna sisan Kidali minɛlen ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw, an minnu bɛ ɲɛmɔgɔya la bi, parce que an minnu bɛ kuma la, an bɛ ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ, an minnu bɛ kuma la, anw bɛna an da don jamana ko la. Donc n'aw ma se ka Maliyɛnw bɔ tunga la, ne bɛna aw ɲininka, an ka baara kɛra baara tɔ ka jɛ ye. Le Malien n'a pas droit à aller à l'étranger. Mun de la? Parce que diɲɛ fɛn bɛɛ b'an bolo. Mun de la? An ka jamana ka bon an ma. Donc ni mɔgɔ ni Ghana président ko a bɛ kuma o, a b'a fɔ a ɲɛna ko ne ko k'a k'i makun, k'a ka dugu ye Kidali le ye, ko an ka Kidali ka bon n'a ka dugu ye, ko ani Assimi se ka sigi ka kuma. N'aw bɔra Ghana, n b'aw ci ka taa Sierra Leone. A b'a fɔ Sierra Leone président ɲɛna k'a k'a jija a ka 71 740 kilomètres carrés la. Assimi, c'est lui empereur Simbo. Ouais ouais, Assimi ne ye Simbo ye, c'est pas Alassane Dramane Ouattara. Ni aw bɔra Sierra Leone, n b'aw bila ka taga yɔrɔ jumɛn? N b'aw bila ka taga Sénégal. Mais aw bila ka taa Sénégal, Senghor ka Sénégal, Maliki ta tɔgɔ, u ka cɛ naloma in, Daboro Jan, ale ka Sénégal tɛ dɛ. Ayi, ne kan bɛ Senghor ka Sénégal de ma. Senghor mun ni Français a utilisé, Senghor qui a été utilisé par la France et manipulé par la France pour que Sénégal sera séparé du Mali. Le Mali, c'était Sénégal. Sénégal fait partie du Mali. C'est Senghor qui a trahi Modibo Keïta pour que Sénégal se sépare du Mali. Parce qu'il voulait, tellement que Ala ye Mali sɔn, u kun bɛ Mali bila bariko ni ɲɔgɔn cɛ, ka kɔgɔji yan fan bɛɛ minɛ Mali la. Alors que ni dugu kɔgɔji bɛɛ kun ye Mali ta de ye. Mauritanie, c'est le Mali. Sénégal, c'est le Mali. Nin bɛɛ ye Mali de ye. Mais pour que le Mali est isolé, parce que les Mandingues, nous sommes des warriors. Tubabu y'a dɔn k'a fɔ k'an ye kɛlɛkɛ masaw de ye. Tubabu y'a dɔn k'an ye masa masaw de ye. I y'an kɛcogo ye, n'i ye Malien ye diɲɛ fan o fan, i b'a dɔn. N'i ma don a janya la, i b'a dɔn a finya la. N'i ma don a finya la, i b'a dɔn a kumacogo la. N'i ma don a kumacogo la, i b'a dɔn a tɔgɔmacogo la. N'i ma don a tɔgɔmacogo la, i b'a dɔn a sigicogo la. N'i ma don a sigicogo la, i b'a dɔn a mɔgɔ bonyacogo la. N'i ma don a mɔgɔ bonyacogo la, i b'a dɔn a ka nafolotigiya la. N'i ma don a ka nafolotigiya la, i b'a dɔn a ka majigin na. N'i ma don a ka majigin la, i b'a dɔn a ka silamɛya la. N'i ma don a ka silamɛya la, i b'a dɔn a ka kerecɛnya la. N'i ma don a ka kerecɛnya la, i b'a dɔn a ka muɲu na. N'i ma don a ka muɲu na, i b'a dɔn a ka kodɔn na. I mana Malien ye fan o fan, i b'a dɔn. Donc tubabu bɛ nin don anw na. Tubabu ye ko sugu bɛɛ préparé pour que bi ka se. Mais o fɔ bɔn, n y'a f'u ɲɛna ko denw bɛna wolo Manden, ko olu tɛ se ka mara, ko denw bɛna wolo Manden, k'olu bɛ Manden jɔ, ko denw bɛna wolo Manden, k'olu bɛ Mali, k'olu bɛ k'u bɛ Manden technologie kɛ Manden. Donc Manden da bɛna yɔrɔ jumɛn? Manden da bɛna Mali de la. Donc Mali bɛ jɔn de bɛ ka farafinna bɔ bolo la? Mali de bɛ ka farafinna bɔ bolo la. O la bɛ fɔ aw ɲɛna ko Manden bɛ woyo waya, Manden bɛ lobo laban, ko filonkolo ji, Manden tɛ bɔ. Manden kalu ko maninka t'a sigicogo bila. An bɛ ka segin an sigicogo de la. Ne balimakɛbagaw, c'est-à-dire la vie n'est pas pour des hommes faibles. Diɲɛlatigɛ tɛ mɔgɔ fitininw ta ye, diɲɛlatigɛ tɛ kulonkɛyɔrɔ ye. Parce que a b'a dɔn k'a fɔ ko an ye mɔgɔbaw de ye. C'est-à-dire il y a deux choses dans la vie ou trois choses ko mɔgɔ man k'i kulonkɛ la quoi. C'est-à-dire diɲɛ diyar'i ye cogo o cogo, kan'i kulonkɛ fɛn saba la. Kan'i kulonkɛ kodɔn na, kan'i kulonkɛ ko ɲɛɲini na. Diɲɛ diinɛ o diinɛ, Ala ye kuma kelen de fɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna, k'an ka ko ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn. Ala ko k'an ka kalan. Ala ko ko diinɛ bɛɛ ka kalan kɛ. Kalan ye diyagoya de ye, mais kalan ye mun de ye? Kalan bɛ kɛ adamaden ka valeur de kan. Kalan tɛ mun bɛ da ka sigi mɔgɔw kan. An bɛ kuma la heure min na, tubabuw yɛrɛ ko k'olu ka k'u ka kalan structure changer. Les blancs même sont. Poutine ye sommet de kɛ kunun. Poutine a fait sommet de l'éducation et de culture. Kuma min fɔra o kɔnɔna la, tubabuw yɛrɛ bɛ k'a fɔ bi k'olu ka k'u ka kalan kɛcogo changer. Les blancs disent que leur éducation système doit changer. Parce que Ala ko k'an ka kalan, kalan bɛ changer de ka bɛn jamana kɛcogo ma, ka bɛn sini kɛcogo ma, o ye fɔlɔ ye. Fɛn filanan min ni kulonkɛ tɛ k'a la, o ye mɔgɔninfin ka culture ye. Adamaden ka culture n'est rien à s'amuser avec. Fɛn sabanan ye mun ni kulonkɛ tɛ k'a la, o ye mɔgɔninfin ka diinɛ ye. On ne peut pas vivre sans ces trois choses. I ye nafolo sɔrɔ cogo o cogo, i bɛ se ka balo ni fila saba tɛ. I ye tɔgɔ sɔrɔ cogo o cogo, i bɛ se ka balo ni saba tɛ. I ka jamana farinya cogo o cogo, i tɛ se ka balo ni, i tɛ se ka balo ni saba tɛ. O de la ɲɛ bɛ Amérique la, Amérique bɛ kɔlɔn min bolo, diɲɛ fɛn bɛɛ bɛ Amérique. Ala ye diɲɛ fɛn bɛɛ di Amérique ma. Mais Amérique filɛ k'i ban nin fɛn saba de la. O de la diɲɛ, u tɛ se ka diɲɛ mara tuguni. C'est pour cela le monde se dirige vers la Russie. Le monde se dirige vers la Russie. C'est pas parce que la Russie est le plus intelligent. C'est pas parce que u ka bon ni bɛɛ ye. Mais une chose est sûre, la Russie a gardé leurs valeurs. Donc bi diɲɛ bɛ ka boli ka na Russie, y compris les Européens, ko vraiment k'olu bɛ fɛ ka fara Russie la kan ko walasa u ka segin u danbe ma. Ko mais ko en faisant ça, k'u ka diɲɛ kalankɛcogo changer. C'est à dire Américains ye kalan min jagoya mɔgɔw kan ka Faransi président kuntaw bila yen, olu ko o fila jamana tɔw kan ko k'o dabila, k'u ka livre kura sɛbɛn kalan kɛcogo kan. Mais Poutine k'u ma k'u ka kalan kɛ ka bɛn diinɛ ma, u ka kalan kɛ ka bɛn danbe ma, ko kalan kan ka bɛn ni fila de ma, ko n'o kɛra ko diɲɛ bɛ taga ɲɛ. Donc ne bala lamɛnbagaw, l'heure est très grave. An ka dɔn ka fɔ ko an bɛ yɔrɔ min na sisan, anw Maliyɛnw, an tɛ retard la, an tɛ retard la, parce que an bɛ nouvelle world order de la, n'o ye ko ka diɲɛ kɛ tɔgɔcogo kura ko k'o sɛbɛn. BRICS bɛ ka na, an bɛ se ka don o la. Diɲɛ bɛɛ bɛ ka ka kalan kɛcogo changer, an fana bɛ se k'an ta kɛcogo changer. Ala yɛrɛ de ye, c'est à dire Ala de ko mɛlɛkɛ dɔw ma, mɛlɛkɛ dɔw bɛ yen, ale ye ɲɛ wɔɔrɔ de b'ale la quoi. Ala ko mɛlɛkɛ ɲɛ wɔɔrɔ ma k'a ka bouton kura digi quoi. A bɛ fɔ o de ma en anglais ko reset. Nous sommes en moment de reset. Reset kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ko k'a daminɛ tuguni. Donc ne bala Maliyɛnw, on doit être très fiers de nous. Donc a b'a fɔ Sierra Leone ɲɛna k'u ka dugu fitinin, u ma fɛn k'an na, an balimaw de don, mais a ka dɔn k'a fɔ ko Mali ye masa jamana de ye. O fɔra tariku la wa, a bɛ ten cogo la fo bi. N'o ma mɔgɔ min bɔ tuguni, n b'aw bila ka taa Sénégal. A b'a fɔ Macky Sall ɲɛna ko ne ko k'a ka dugu fitinin, ko ne tɔgɔ Dante n'a ko mun na, n'a ko ne ko ko Sénégal bonya tɛ dɔwɛrɛ ye, c'est 196 839 kilomètres carrés. Waaw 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 waaw, ana wa Sénégal Gara Diouf Amasa Jabara. A b'a fɔ Macky Sall ɲɛna ko ne ko ko Simo, ko ne ko ko a dakantigi k'o ye Assimi Goïta ye, ko masakɛ k'u tɔgɔ ma k'o ye kelen ye, mais u tɛ mɔgɔ suguya kelen ye, u tɛ ka jamana kelen mara. Ko ne ko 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 Kidal a ka bonya kɛ jamana ye, ko Assimi bɛ ka jamana min mara, jamana kelen b'a kɔnɔ, i bɛ Sénégal ta ka n'a bila kɔnɔ k'a tɔ to ka sɛnɛ k'a kɔnɔ, o tɔgɔ ko Kidal. Sénégal bonya tɛ dɔwɛrɛ ye, size de Sénégal, superficie de Sénégal, ce n'est que 196 839 km carrés. Non, ni mɔgɔ min ko ko o t'i bɔ, n b'i bila ka taga Gambie. I bɛ taa Gambie. I b'a fɔ Gambie président ɲɛna ko ne ko k'a ni ce, ko mɛ k'a ka dugu fitinin den. N'a ko ko mun na, i b'a fɔ ko ne ko k'a ka jamana bonya tɛ dɔwɛrɛ ye, 11 300 km carrés. N'a cɛw bɛ komi ne ka kuru kɔnɔna Amérique yan. Alhamdulillah. Donc Mali tɛ jamana gansan ye. Maliyɛnw, est ce que aw pɛrɛnnen don Mali jɔli la? N bɛ ka nin bɛɛ fɔ a ye mun de la? Est ce que aw pɛrɛnnen don nin jamana barikalen in jɔli la? Est ce que aw pɛrɛnnen don ka an jugu kolonw yɛlɛma ka nin jamana barikalen in k'a jɔ? Est ce que an pɛrɛnnen don k'an jugu kolonw k'a tigɛ ka bɔ an fari la, ka an mamakɛ minnu fatura jamana in ye k'u mɔnɛ b'u la? Maliyɛnw, est ce que aw pɛrɛnnen don an ka bɔ faden sagoya la, an ka bɔ excuse la, an ka bɔ kumamuguba la, an ka bɔ bolo ɲɛsin ɲɔgɔn ma la ɲɔgɔn na? Est ce que an pɛrɛnnen don ka jamanaba in k'a tɔgɔba d'a ma? Est ce que an pɛrɛnnen don? Parce que question tɛ k'a t'an bolo, a b'an bolo dɔrɔn de. Est ce que an pɛrɛnnen don ka bɔ nin faden sagoya in na? Parce que soyons très clairs, faden sagoya de don. Segu mɔgɔba dɔ y'i kanto ko ni Mali minɛla, ko ni Mali, ko ni Kidali minɛla ka bɔ Mali bolo, k'ale b'a fɔ Mali waliju saba ɲɛna k'u ka gulɔ min. Maninka bamanankan de don, bamanankan de don. N ɲinɛna cɛkɔrɔba tɔgɔ fɔ, a bɛ gɔni fɔ, a ye gɔni fɔ, a ye karamɔgɔ saba ta tɔgɔ ma ko ni Mali minɛla u sigilen ɲɛna ko u ka gulɔ buteli saba b'a bolo k'a b'a d'u ma u k'a min. O kɔrɔ k'u ka a bɛ hakɛ to, o kɔrɔ k'u ka walijuya ko tiɲɛ tɛ, ko u mamakɛw ye dɔnniya min d'u ma ko tiɲɛ tɛ. Est ce que Kidali ma minɛ? Kidali ma kɛ Mali ta ye wa? O ye Miskara Jarati de ye Mali ka dɔnniya la. O ye Miskara Jarati de ye Mali ka dɔnniya la. Parce que Mali ye silamɛ dugu de ye. I m'a ye kɔsa in na Mali silamɛw bɛ ka sɛgɛn, parce que mun bɛ ka kɛ Makan, a bɛ k'u degun, a bɛ k'u degun. Mali wajulukɛla ba bɛ kasi la u ka kutuba la, parce que mun bɛ ka kɛ Makan, a bɛ k'u tɔɔrɔ. Ne y'a f'u ɲɛna n ko ne ye denmisɛnnin de ye, mais ne bɛ ci ci bɛ fɔ ne ye ko ne k'a fɔ aw ɲɛna, aw bɛ ka kasi Makan minnu nɔfɛ, avec tout le respect, aw ka jamana de ye sayibaw ka dugu ye, aw bɛ ka boli ka taga kasi dugu minnu nɔfɛ, nkalon de don, c'est des fausses histoires. O de la aw bɛ kasi la, parce que silamɛ min b'aw dusukun na, o t'olu la. Aw kɛra kasi Mali walijuw, aw kɛra kasi Mali silamɛw, wallahi billahi, aw bɛ ka tiɲɛ ɲini aw côté la, aw bɛ ka tiɲɛ ɲini aw kɔfɛ, aw yɛrɛ sigilen bɛ tiɲɛ kan, Aw de ye tiɲɛtigiw ye. A daminɛna aw de la, a bɛ laban ka jamana de kɔnɔ. I b'a dɔn, ni mɔgɔ n'i tigɛr'i yɛrɛ la, mɔgɔ se k'i dɛmɛ tuguni dɛ. O de la, n'i ye Mali walijubaw ye, n'i ye Mali silamɛbaw ye, u bɛɛ bɛ kasi la. U se k'a faamu mun bɛ ka kɛ Makan bi, parce que aw de ye Makan ye, aw de ye Makanw ye, aw de ye sayibaw bɔnsɔnw ye, aw de ye kiraw bɔnsɔnw ye, aw de bɛ ka kira kumakan lawaleya, aw de ye silamɛw ye, aw de ye mumuniw ye. O de la, aw se k'a faamuya mun bɛ ka kɛ Makan. Mais Makankaw yɛrɛ bɛ ka mun kɛ Makan, olu bɛ k'a faamuya, parce que olu bɛ ka nkalon de dara, nkalon de don, c'est faux. Ni Ala sɔnna ma, Ala k'an si ma ye, a bɛ k'aw bɛɛ sigilen ɲɛna. Donc mana Mali walijuw ye, u bɛ kasi la bi, u bɛ ka kasi minibari sanfɛ ko mun bɛ ka Makan. Ne dante bɛ sigilen to, kuma bɛ fɔ an minnu ɲɛna, ne bɛ yɛlɛ, ne bɛ fɔ n ko bon, k'a lajɛ, n ko maa minnu yɛrɛ ye mumuni ye, olu yɛrɛ minnu ye silamɛw ye, u bɛ silamɛ dugu min yɛrɛ kɔnɔ, olu bɛ ka taa silamɛya ɲini dugu wɛrɛ la, alors que aw yɛrɛ de ye silamɛya ye. K'a daminɛ, a bɛ ka bamanankan min yɛrɛ bɔ aw da kun, cɛ, kow bɛ yen koyi. E ma ne ka so daminɛ, ne ko kow bɛ yen bi dɛ, wa kow bɛ yen. An m'a ye mɔgɔw bɛ kule kule la virement tɔw. Ne bɛ k'a fɔ aw ɲɛna n'an ka segin danbe ma. Ne b'a dɔn n bɛ ka mun fɔ aw ɲɛna o. Ne b'a dɔn n bɛ ka mun fɔ aw ɲɛna. E, an m'a mɛn, an ma Mali statistique mɛn tile 2 in na. Ne ko ma ko Mali ye sayibaw ka dugu ye. Ne b'aw ɲininka o, ni Mali ye sayibaw ka dugu ye, Mali ye kiraw ka dugu ye, Mali ye an fa adamaden ba awa, olu sen dara dugu fɔlɔ min kan, Mali b'a la. Donc ne b'aw ɲininka sisan, o dugu kɔnɔ, a bɛ ka fɔ ko muso 100 o 100 Mali kɔnɔ, a bɛ hakɛ to kuma n'a fɔcogo de don, statistique de don, ko muso 100 o 100 Mali kɔnɔ furu la, ko 90 ko bɛ kamalen tigɛ. O bɛ ka fɔ bi ɛri na. E ni Ala na kira cɛ, sayibaw bɛ Mali porte dayɛlɛ? Ayi, ne b'aw de ɲininka. An bɛɛ ko ko la ilaha illallah, سيدنا محمد النبي رسول الله صلى الله عليه وسلم وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو كل شيء قدير. N'o y'a sɔrɔ Ala ye dɔnniya di e ma, Ala ye dɔnniya di e ma ka sebagaya di e ma, n'i ko ko kun fa ya kun, ko ko bɛ kɛ e ka jamana. A fɔra ko kiraw bangera kɔnɔ, a fɔra ko sayibaw bangera kɔnɔ, a fɔra ko walijuw bangera kɔnɔ. E ka jamana, diɲɛ bɛ bɔ a yɛrɛ kalama don min na, jɛnɛ bɛ ka mɔgɔninfinw kalan Kuran na. E ka jamana, diɲɛ sanu min n'a ma deli ka di diɲɛ maa ma, a bɛ ka jamana kɔnɔna la. Diɲɛ tariku bɛɛ y'a yira k'a fɔ ko Ala ye maa fɔlɔ min dan diɲɛ dugukolo kɔma, ko a danna ka farafinna de. E ka jamana b'o la. Ne bɛ e ɲininka, n'o y'a sɔrɔ se e bɛ e ye ka kun fɔ a kun fɔ, a bɛ ka fɔ o jamana kɔnɔ ko muso furulen, Ala ma barika don fɛnɛ ka tɛmɛ furu kan. Ala ko ko furu, o y'ale yɛrɛ Ala ka fɛn jɔlen ni buna hadamaden kan, ko muso furulen, ko 100 o 100, ko 90 k'a bɛ k'i da ni cɛ wɛrɛ ye. Mali musow de bɛ k'a fɔ, ne ka kuma tɛ dɛ. N'o y'a sɔrɔ se bɛ e, e bɛ se k'o jamana ye, hali ni diɲɛ fɛn b'a jamana kɔnɔ, kana ne ka question jaabi dɛ, hakilima kuma de don. N bɛ bɔ yen, n'o m'i fa, n'i tɛ mara don ba la i ka jamana kɔnɔ, n'o m'i bɔ, n bɛ taga ni yɔrɔ wɛrɛ tuguni. Mali kɔnɔ, denmisɛnnin minnu bɛ yen, je parle des jeunes filles de 18 ans, de 22 ans, u ko k'olu ka nation, ko 100 o 100, ko 80, ko muso ni muso b'a da don ɲɔgɔn musoya la. N'o y'a sɔrɔ se bɛ e ye k'a kɛ kun fa ya kun, k'a fɔ k'a bɛ kɛ, e b'o kɛ wa? N'o y'a sɔrɔ se bɛ e yɛrɛ, e b'o di o jamana ma? Ne m'a fɔ aw ɲɛna n ko diɲɛlatigɛ tɛ kulonkɛ ye. Le monde, c'est pour les hommes de sérieuses affaires. Aw bɛ ka Irisi la mun na ye ten? Poutine ka jamana kɔnɔ, n'i y'a kɛ Poutine ka jamana kɔnɔ, a b'i faga. A tɛ suturu bi Ala ye dugu ma. Danbe, danbe ye danbe ye, danbe ye danbe ye, ɲuman ye ɲuman ye, juguman ye juguman ye, que ça soit votre religion. O Ala de tɔgɔ ko ya nuuru, Ala tɔgɔ ko yelen, Ala b'a bɛɛ ye, fo tɛ se ka dogo Ala la. Donc ni a ye diɲɛ dan ka hɛrɛ dan, fɛn bɛɛ b'ale bolo. N'a ko kun fa ya kun, mun ka kɛ, o bɛ kɛ. A k'i ma ko a ye diɲɛ fɛn bɛɛ bila i ka jamana kɔnɔ, mais e bɛ ka Ala tɛnɛma ko kɛ i ka jamana kɔnɔ. Ne bɛ e ɲininka o, azubilahi mina shaitani rajim, ni Ala ye Alaya ta ka di e ma, k'a tawakalifu di e ma, est ce que e yɛrɛ bɛ sɔn k'o hɛrɛ ko o jamana ye, hali ni hɛrɛ b'a jamana kɔnɔ wa? I tɛ sɔn, tu ne vas pas le faire. Donc e bolo ko Ala bɛ départ mɔgɔ fɛ yan? Vous croyez que Allah, c'est l'ami de quelqu'un? Surtout jamana min bɛ k'a fɔ aw ɲɛna n ko diɲɛ barika bɛɛ bɛ jamana min kɔnɔ. Donc f'an ka segin an danbe de ma. Sinon Ala ye fɛn bɛɛ di Mali ma, mais tant que an ma segin an valeur ma, tant que an ma mara don ba la, tant que an ma kalan don ba la, tant que an ma Tant que an ma jamana jɔ in ta ni sɛbɛ ye, o bɛ daminɛ min? O bɛ daminɛ fɔlɔ an ka duw kɔnɔ, o bɛ daminɛ an danbe ma, o bɛ daminɛ an kɛwale ma, o bɛ daminɛ an man ka mun kɛ, an kan ka mun kɛ. Tant que an m'o bila ba la, Ala ko k'ale tɔgɔ ko ya raz ya raz, masa min ka fɛn tɛ ban diɲɛ kɔnɔ, a b'a di maa de ma, maa min ka d'a ye, a b'a di jamana de ma, jamana min ka d'a ye. Ala b'a d'i ma ka tila k'a dogo i la, an m'o ye yan. Donc an b'o o kɔlɔlɔ de bolo. Donc c'est très très important an ka segin an danbe ma, parce que hɛrɛ min bɛ Mali kɔnɔ, Ala bɛ ka na hɛrɛ min kɛ Mali ye, a ta di jamana in ma fo ka diɲɛ wuli, fo ka diɲɛ wuli. N bɛ n kali Ala la, masa min ka bon n ka kali ma, tant que an bɛ ka Ala tanama ko kɛ, a t'a kɛ. Ne ka kuma tɛ dɛ. Mali musomaninw, ne bɛ télé lajɛ ko a b'a lajɛ cogo min na, ne bɛ Mali su, Mali ko fa de bɛ ne la. Mali musomaninw yɛrɛ de bɛ ka bɔ ka taga fɔ télé la ko olu denmisɛnninw ko sɛbɛ la, ko gouvernement ka ko dɔ kɛ, ko denmisɛnnin fitininw, olu ka âge 28, 22 ans ka taga fo 18 ans, 16 ans, ko muso 100 o 100, Mali musomaninw de bɛ k'a fɔ ko 100 o 100, ko 80 k'a bɛ muso de fɛ. Mali cɛw ko ni jamana ba in, ni jamana waliju jamana in, ko musow bɛ ka taga cɛw musow minnu la ka so kɔnɔ. Ayi, ne b'a fɔ aw ɲɛna dɛ, n tɛ dɔn kɛ ni misiri man di n ye, wa n tɛ n fari siɲɛ n'a tɛ ŋɛɲɛ. Mali musow ko k'a fɔ Mali jama ɲɛmɔgɔw ɲɛna ko masa min ye Ala ye, ko Mali furu, ko 100 o 100, ko muso 80, 100 o 100, muso 80 dɔrɔn n'a cɛ tɛ da, u ka sira t'u cɛ la pɔrɔ. Donc an ka jamana ye waliju jamana de ye, an ka jamana ye sayiba jamana de ye, an ka jamana ye Ala ka dugukolo de ye. O de la nin ko ninnu, c'est très très important qu'on les adresse, et on les adresse très personnellement et intentionnellement. O tɛ se ka kɛ an ka jamana kɔnɔna la, parce que an ka jamana tɛ tubabuw ka jamana ye. Tant que an bɛ ka Ala kuta ko kɛ an ka jamana kɔnɔ, fo ka na se o niveau ma, Ala subahanahu wa taala a ta ka hɛrɛ kɛ jamana in, fo ka diɲɛ wuli, hɛrɛ kɔni bɛ kɛ jamana in kɔnɔ. A bɛ fɔ ko hɛrɛ bɛ jamana in dugukolo jukɔrɔ, an bɛɛ ɲɛ b'a la. Tubabu bɛ na ni masiw ye, an bɛɛ bɛ bɔ a kalama, an bɛɛ b'a dɔn a bɛ yen. Mais masa min Ala y'a t'a nafa, alors Ala ko alibarik ya bari ya Allah. O de la Ala ko barika a ka fisa ni fɛn caman ye. Donc ni Ala ye nin bɛɛ bɛ da anw ma, ne bɔra se ka kira ɲɛfɔ aw ye, a ka bon ni jamana dama min ye. Mais masa min Ala ye, halisa an bɛ k'an bolo da kun ka kule mun de la? Parce que ni Ala ye fɛn caman d'i ma, n'a ma barika k'a la, fu de don. Barika dun, ale bɛ ɲini nin, ale tɛ ta ka di mɔgɔ ma. Ɔ, n'i bɛ ka Ala tanga ko kɛ, Ala tɛ barika don i ka ko la. A bɛ komi den cɛman min t'a a ba bonya, a t'a fa bonya, a tɛ maakɔrɔ bonya, Ala tɛ barika don i la. Den muso min tɛ a fa bonya, a t'a ba bonya, a tɛ barika don i la. O bɛ togo togo, jamana fana bɛ ten de. La terre est sacrée. Donc c'est très très important an ka hakili t'o la. Bien vrai que n bɛ ka bɔ ka jamana kuma fɔ aw ɲɛna, k'an waso jamana la, mais a b'a dɔn waso in ni jamana hɛrɛ in ani Ala tanama ko tɛ se ka bɛn. Donc n bɛ bɔ o la, na aw bɔra Sénégal ka bɔ Gambie, ko Gambie ka jamana bonya tɛ dɔwɛrɛ ye 11 300 kilomètres kɔ. N bɛ tila k'aw bila ka taga Ouaga, Ouganda. N b'aw bila ka taa Ouganda. N'aw taara Ouganda, a b'a fɔ o président ɲɛna ko ne ko k'a ni se, k'a danse, ko ne ko k'a jamana bonya tɛ dɔwɛrɛ ye 241 000, 241 032 kilomètres carrés, o Uganda bonya ye. N bɛ tila ka bɔ yen, n b'aw bila ka taa Tunisie. Tunisie mun na ni Maliyɛnw ni farafinw bɛ ka t'u to a kɔnɔna la, a b'a fɔ Tunisie président ɲɛna ko vraiment ko an b'a a ka yafa an ma, ko vraiment k'an ka jamana, an tɛ Ala, Ala bannen don k'an ka hɛrɛ k'anw ye, parce que an bɛ ka Ala tanama ko kɛ, ko ni Ala sɔnna ma, ko dante ko Mali président ma k'a ka nin yɔrɔ ninnu lamɛn. N'a ye nin yɔrɔ ninnu kɛ, Ala bɛ arazaki a b'a dayɛlɛ Mali kɔnɔ, a tɛ kɔrɔbɔ. Walahi bilahi, ni mara donna da la, Ala bɛ hɛrɛ bɛɛ dayɛlɛ Mali ye. Ala n t'a dɔn k'an bɛ mun k'a la. Mais tant qu'an bɛ ka Ala tanama ko kɛ, ne balimakɛbagaw, je suis désolé de vous dire, il va pas nous donner. Dieu ne va pas nous faire sourire. Allah n'est ami de personne. Surtout avec jamana barika. Ça, c'est des choses terribles. C'est une vidéo kuma yɛrɛ. Mais je suis en train de faire ça en son de podcast. Mais n bɛ sɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ de la, a bɛɛ dans la maîtrise. Donc, Uganda tɛ dɔwɛrɛ ye, ça c'est 241 038 km carrés. Tunisie, c'est 163 610 km carrés. Rwanda, avec ka Paul Kagame ka jamana min tɔgɔ fɔ, i bɛ Rwanda ɲɔgɔn, i bɛ Rwanda bɔ Kidal la plus de 20 fois. Rwanda bonya tɛ dɔwɛrɛ ye, Rwanda c'est 26 338 km carrés. Et Kidal est de 260 000 km carrés. Donc an ka jamana tɛ jamana gansan ye. Le Malien, 23 millions de Maliens ne peut pas être en aventure si on suit les devines de Dieu. Et je dis bien, si on suit les devines de Allah subhanahu wa ta'ala. Maintenant, Ala sago kɛ, hɛrɛ min b'an ka jamana jukɔrɔ, an b'a kuma kɔni fɔ k'a bila tariku la, mais an t'a sɔrɔ dɛ. Non, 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 musow se ka t'u da ni ɲɔgɔn ye, Ala ka tila fɔ k'a bɛ hɛrɛ ko jamana ye. Ala tɛ sɔn o ma. Ala ye jamanaw halaki nin kama. Ni an kɔnɔmaja yɛrɛ, Ala k'an kisi, n tɛ se k'o bɔn da ɲɛ halala de. Donc c'est très très important qu'on prend des anomalies qui se passent dans notre pays à la hauteur, à leur poids. Ala tɛ mɔgɔ si kulonkɛ ɲɔgɔn ye. Donc n'an bɔra Rwanda, an bɛ taga Cap Vert. Cap Vert n'est que 4033 km carrés. N'an bɔra, an bɛ taga Guinée Équateur. Guinée équatoriale, ça ce n'est que 28 051 km carrés. N'an bɔra, an bɛ taa Djibouti. Djibouti n'est que 23 200 km carrés. Donc, si l'armée malienne a pu effectivement prendre cette ville de Kidal, donc on peut dire que félicitations à nos armées. À l'aide des infos pertinents, moi Dante, je ne fais que mon analyse à ma population parce que j'aime trop mon pays. Ne balamabagaw, an ka bɔ yen, an ka taga yɔrɔ wɛrɛ. Pour que n ka bɔ nin na, comme je suis dans un lieu de spiritualité maintenant, parce que n ye spiritualité bouton digi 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 digi, bɛɛ datugulan tunnen don a kɔnɔ. N bɛna yɛrɛ la k'a fɔ n ɲɛna, Mali silamɛw ye silamɛw yɛrɛ yɛrɛ de ye. Mali silamɛw bɛ kasi min na bi, n bɛna a k'a la, aw k'a lamɛn, mais ne bɛ tila k'u jaabi walasa u k'a faamuya. Mɔgɔ kana, ni Ala ye hikima d'i ma quoi, kana douter i ka hikima la quoi, parce que Ala tɛ siko foyi nana mɔgɔ la n'a man di Ala ye. Hakili, Ala de b'a contrôler quoi. Donc n'a ye hikima min di e ma, Mali silamɛw bɛ silamɛya kanu min na, parce que aw de ye don, vous êtes, c'est vous-même, c'est vous-même cette religion. Aw de ye silamɛya in ye, aw de ye silamɛya in ye. A y'an ka karamɔgɔba kumakan lamɛn, Goyita. Saudi bɛ ka kɛ cogo min na bi, an bɛɛ ɲɛ b'a la. Alaw ta Ala ka nin duguba ninnu bɛ ka manipuler cogo min, an bɛɛ ɲɛ b'a la. Maa kun bɛ sogo ni fɛn dɔ kɛbali ye nin jamana ninnu kɔnɔ, mais a bɛ ka kɛ bi. Hali bi, cɛnin min filɛ Saudi kɔnɔna la, a ma polisimusow ladon haramu kɔnɔ. Polisimusow, n'o tɛ, fɔlɔ an kun bɛ muso minnu ye polisiya la haramu kɔnɔ, burumusitigi de don, n'a ka burumusi dafalen bɛ misiri da la, a banna. A tigi forme, i t'a dɔn fini fɛ, nka polisi tenue donnen bɛ musow la bi ka bila misiriba kɔnɔ. A bɛ se ka kɛ Ala sɔsɔla ye k'Ala k'an dɛmɛ nin baara la. Nin bɛ ɲɛ cogo di? An bɛ ka Ala sɔsɔ an sen na, an bɛ ka Ala sɔsɔ an bolo la, anw yɛrɛ bɛ ka kɛ i n'a fɔ Ala ko ti tiɲɛ ye. Arabu ye bonya sɔrɔ ni fɛn fɛn, o y'a bɛɛ tiɲɛ ka da kan. Ala ye fɛn min d'o ma bi, dɔ wɛrɛ tɛ, Ala y'a den mɛ i ka diinɛ dɛmɛ de. O wari bɛ ka kɛ sababu ye ka diinɛ kɛlɛ e bolo. I bɛ don arabu jamana ninnu fɛn fɛn kan bi, walahi, i bɛ gosi. Tunisie bɛ ten, Marɔku bɛ ten. Ne ta tɛ, n y'a mɛn, n sera dugu la de, n y'a ye de. Tiɲɛni min bɛ yen, n b'a kalama. I bɛ don Tunisie ka bɔ, i hakili tɛ jigin a la abada k'i bɛ arabu jamana kan. Donfini t'a yɛrɛ, Marɔku b'a cogo kelen na. Aw ye bonya sɔrɔ ni diinɛ bi, mais o diinɛ dacogo lajɛ aw bolo k'a kan tigɛ ko Ala ka se d'aw ma yahudiyaw kan, a bɛ kɛ cogo di? O de kama an kan k'an yɛrɛ dɛmɛ ni duwawu ye dɛ. Donc ne balamɛbagaw, a ye nin ye yan. Donc n ye nin k'a la de, c'était intentionnel, c'était pour provoquer l'idée que je suis en train de souligner. I faamuya? N bɛ ka idée de souligner pour que a ka dɔn ka fɔ ko ne ka débat ninnu, c'est tout à fait intentionnel. Karamɔgɔ bɛ ka mun fɔ nin ye? Karamɔgɔ kan k'a dɔn ko Ala ye imani min d'ale ma, o tɛ arabuw la. Karamɔgɔ kan k'a dɔn ko silamɛya min b'ale la, o tɛ arabuw la. Ale bɛ ka exemplarité min ɲini arabuw kama, ale de ye, ale de, c'est lui-même qui est l'exemplaire. Karamɔgɔ Goyita, e de ye Ala ka sayiba dafalen ye. Karamɔgɔ Goyita, karamɔgɔ Goyita, e bɛ jamana min na, o de ye Ala ka jamana yɛrɛ yɛrɛ ye. Arabuw bɛ ka nkalon de tigɛ. Donc e bɛ fɛ mɔgɔ minnu ka silamɛya yira anw na, o de fɔra an bɛɛ ɲɛna, mais u tɛ tiɲɛ ye, parce que olu de ye histoire sɛbɛn anw kɔfɛ. U y'anw minɛ de k'an kɛ jɔn ye. Tubabuw y'anw minɛ cogo min na, arabu ni tubabuw de y'anw minɛ ka anw tila ka histoire minɛ k'a sɛbɛn à leur faveur. Donc bi, Ala ko ko fɛn fɛn bɛ tourner en cercle, ko tiɲɛ bɛ bange, k'a tɛ foyi to dugu la. Donc e bɛ kasi min na, parce que Ala ye hikima min di e ma, Ala ye imami min di e ma, e ta de ye tiɲɛ ye, olu ta tɛ tiɲɛ ye. Donc e bɛ fɛ ka taga tiɲɛ ɲini mɔgɔ minnu ka dugu la, a t'u bolo, u tɛ se k'a d'i ma. O karamɔgɔ Goyita, karamɔgɔ Goyita, e de ye silamɛ ye. Karamɔgɔ Goyita, e fa jamana de ye silamɛ jamana ye. O de la, i ye kuma dɔ fɔ i ka wajulu kɔnɔna la k'i ma trop sonné, i kanto k'i bɛ se ka Ala kuta cogo jumɛn a k'i dɛmɛ. Bon, n bɛ ka essayer k'o de fɔ maliyɛnw ɲɛna. Nin hɛrɛ in bɛɛ b'an ka jamana kɔnɔ. N'i ye Mali lajɛ, diɲɛ fɛn bɛɛ bɛ jamana kɔnɔ, mais an b'a yɛrɛ ɲininka, munna a tɛ ka an nafa? Munna a tɛ k'an nafa? Maliyɛn kɔni, n'i ye ŋaraw ka dɔnkili bɛɛ lamɛn, o bɛ mun de fɔ? Ko barikaden. O barikaden, o ye mɔgɔ n'a facɛla ye, o n'i bacɛla. Mais barika jamana, o ye mɔgɔ jamana bɛ ko min kɛ ani Alahu subahana wa taala cɛ. Donc barikaden bɛ yen, barika jamana bɛ yen. Barikadenya, o ye i bɛ ɲuman min kɛ i n'i fa n'i ba cɛla la, o ni masaw, o ni balimaw, o b'i kɛ barikaden. Mais ka jamana barika, o bɛ jamana bɛ Ala tanama ko min kɛ, ou a bɛ Ala sago min kɛ, o ye Ala fana kɛ jamana barikalen ye. Anw ka jamana ye jamana barikalen de ye, mais ni Ala diminen don anw kɔrɔ, a tɛ se k'a ka hɛrɛ di an ma, parce que Ala ka hɛrɛ, o y'a ta de ye, a t'a di. Ala k'a mɛnkolo di an ma. À l'aide des infos pertinents, moi Dante, je ne fais que mon analyse. Donc an bɛ bɔ yen sisan, n bɛna Choguel Kokalla Maïga fo, son excellence Choguel Kokalla Maïga, le stratège. You must be praised more often. All the bloggage, all the baggage, all the blogger, everything that's been happening with your partnership with the Russia and more, in order for Mali to be where it is and what it is. C'est-à-dire, Choguel Kokalla Maïga kan ka fo, parce que Choguel ye ko dɔ de créer nin guerre in kɔnɔna la walasa an ka se ka Kidali sɔrɔ. Mɔgɔ caman b'a la kɔlɔsi. Choguel Kokalla Maïga ye mun de kɛ fɔlɔ? Ale de taara ONU na que la France nous a laissé en pleine voie. A kɛlen k'o discours kɛ, mɔgɔ si ma deli ka discours ɲɔgɔnya ɲɛna tuguni o kɔfɛ. Ka tila ka mun de kɛ tuguni? A ka sabandenya, tellement que Ala ye cɛ sɔn hikima na, tellement que Ala y'a sɔn hakili ɲuman na, ka tila ka na structure sigi avec son gouvernement. Nin yɔrɔ in na, n bɛ Abdoulaye Diop fo ka blocage fɛn fɛn kɛra, parce que mɔgɔ caman bɛ ka kɛlɛ ko in célébrer, mɔgɔ bɛ ka ɲina Choguel Kokalla Maïga ni Abdoulaye Diop kɔ, parce que a y'a lajɛ, u y'a essayé ka Mali attaquer siɲɛ joli ONU na? Combien de fois ils ont essayé de faire la résolution sur notre beau pays? À plusieurs reprises, u y'a essayé ka k'u bɛ résolution ka jamana kan, mais ça n'a pas réussi. Département min tun bɛ k'o bloqué, o ye Choguel ka département de. Ça, c'est le département de Choguel. Donc Choguel kan ka fo, parce que a ye jamana in kɛlɛ kɛ ka se niveau min ma, Ala de b'a da dɔn. Donc plus an bɛ ka fɔ ko vive les FAMa, vive président Assimi, vive les colonels, vive tous ces personnes, toutes ces personnes, c'est très très important an k'an da don Choguel la tout le temps, parce que c'est très très important. A ye rôle min joué, c'est indispensable. Nin yɔrɔ in na, n bɛ Choguel Kokalla Maïga fo, sous leadership de Assimi Goïta, Simo Dakantigi, Dante kelen dɔgɔnin. A b'aw jija ka mara don ba la walasa an ka hɛrɛ minnu b'an ka jamana kɔnɔna la, Ala bɛ se k'a d'an ma cogo min na. A k'an ka jamana kalancogo, a k'a changer. L'heure n'est ami de personne, ta tɛ mɔgɔ terikɛ ye. Ne bala lamɛnbagaw, le novembre, le 14 novembre est historique, car la chute de la France a été écrite dans l'histoire. Le 14 novembre, mardi le 14 novembre, histoire de don diɲɛ fan bɛɛ, ka d'a kan o don de Faransi ka saya a sɛbɛnna, Faransi ka tatiɲɛnidenya a sɛbɛnna. Le 14 novembre, le Mali a libéré notre continent. C'est pas le Mali qui a été libéré, c'est notre continent qui a été libéré. Ne bɔra lamɛnbagaw, tellement que Kidali minɛli bɛ ka fêter diɲɛ kɔnɔ, même dans les pays asiatiques, bi mɔgɔw tun bɛ kɛnɛma. N'i ye diɲɛ ta k'a lajɛ, mɔgɔw b'a bɔ kɛnɛma dugu min na bi, a tɛ tɛmɛ 5 kan. Diɲɛ fan bɛɛ, tout le monde est en train de sortir pour célébrer notre beau pays. Vraiment, ne bɔra lamɛnbagaw, nin y'a ko bannen de ye, fo n'a y'a tiɲɛ an yɛrɛ ma. Fɛn kelen de b'a to jamana in tɛ jɔ: Mali jugu se ka Mali bali jɔli la, Mali mananakan fɔlɔ se ka Mali bali jɔli la. Maliyɛnw ye denmisɛnnin de ye, ne ka kuma digira mɔgɔ min na, a bɛ n to denya ye, mais n bɛ mun dɔn, n bɛ ka kuma n'o de ye. N bɛna mun fɔ aw ɲɛna, Mali mɔgɔbaw, Mali denmisɛnninw, Mali kodɔnnaw, Mali kodɔntanw, walahi bilahi sumatalahi, n'an ma fara Ala tama, Ala tanama ko ma, an ka jamana hɛrɛ, an bɛ se k'a baro kɔni kɛ, mais ko k'a dun, ko k'a jabɔ, o se ka kɛ. Ala tɛ maa si teri ye. Furanna y'o essayé o, a ma marché. O furanna y'o essayé, o ma marché. Voilà, donc c'est très très important. Bien vrai que nous sommes tous politiques, mais il faut pas qu'on ferme nos yeux sur des choses que nous-mêmes on sait que c'est des, a bɛ fɔ mun ma en anglais la ko abomination. Ala ye jamanaw halaki fɛn minnu kan, an kana sɔn ka k'an ɲɛna an ka jamana kɔnɔna la. Oui, à bas la France, an bɛ France bugɔ, mais mɔgɔ tɛ se ka Ala bugɔ dɛ. Ayi, non, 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 i tɛ se ka i dogo Ala ba la. Salifu Bilen, ne y'o fɔ an ɲɛna k'i b'i dogo mɔgɔw la, i tɛ se k'i dogo Ala la. Ni Mali denmisɛnninw ni Mali musow de bɛ ka bɔ ka t'u makasi télé la bɛɛ ɲɛna, ee, cɛ, jama ɲɛmɔgɔ kan k'o lamɛn dɛ koyi. Mali musow de bɛ ka t'u sigi télé la ka kasi k'a fɔ jamana ɲɛna ko jamana bɛ ka ci. Ni ye mɔgɔw ye k'o kɛ, o kɔrɔ de k'an y'an dɛmɛ. Mali denmisɛnninw bɛ ka t'u sigi télé la, u bɛ ka kasi, u bɛ k'a fɔ sow la, kulonkɛ tɛ o. Tu sais, un leader doit avoir l'oreille. Ne bɛ n to Amérique yan, ne bɛ nin bɛɛ lamɛn ka nin bɛɛ jateminɛ. Donc n'i y'a mɛn, je suis obligé ka bɔ k'a analyser pour que ni mɔgɔw bɛ sunɔgɔ la, ka da gosi, mɔgɔw ka wuli ka bɔ sunɔgɔ la. C'est pas des petites affaires, c'est des grandes affaires. Ala tɛ se ka jamana ka hɛrɛ d'an ma, jamana min ni sayibaw bangera a kɔnɔ, jamana min sigira silamɛya kan, jamana min sigira danbe kan, jamana min sigira kodɔn kan. Ala se ka to o jamana to yen, musow ka taga u da ni musow ye, musow ka taa musow cɛ minnu la, o jamana furusa ka kɛ i b'a fɔ ko maraba yasa. Ala ka tila k'a fɔ k'a bɛ hɛrɛ k'o jamana kɔnɔ. Ne bɛ sujuru bi Ala min ye, a tɛ se ka hɛrɛ k'o jamana ye. Ayi, na saraka t'a la sa, saraka t'a la o. Ala t'a yɛrɛ sɔsɔ o. N ko Ala bɛ waso kuranɛ kɔnɔ ni kuma kelen de ye, k'ale b'a dalakan timɛ. Ee, Ala na kira, o de la Ala ko silamɛw ma ko اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم. Ala ko diɲɛ dantan fɛn bɛɛ ma k'an ka kalan kɛ, k'an ka kalan walasa i k'a dɔn k'a fɔ ale Ala ye fɛn min. Ala ma kuma in fɔ, a ma sura fɔlɔ in di kira ma gansan, kisi ni ma ba ye. O de la wajibiyalen bɛ maa ma ko لا إله إلا الله سيدنا محمد النبي رسول الله صلى الله عليه وسلم وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو كل شيء قدير. Kalan jagolen don. Ala ka Quran ka kalan, a jagolen bɛ buna hadamaden bɛɛ kan, mɔgɔ ma ko لا إله إلا الله, parce que i tɛ se ka kuranɛ kalan k'a faamuya hali dɔɔni, hali dɔɔni, ka tila k'i ka jamana ci ni ko ye k'a bɛ k'a kɔnɔ. O tɛ se ka kɛ, o a se ka kɛ. Donc Ala ka mɛn kulo di an ma. Donc le 14 novembre, le Mali a créé l'histoire, le Mali a libéré le monde, c'est la vérité. I ye faamuya, les c'est-à-dire tous les intérêts et stratégies ont échoué. Mɔgɔ mɔgɔ tun bɛ fɛ ka n ka jamana bɔ k'a bin, a bɛɛ échoué. Mais toi, ça serait que le début. This is just the beginning. Mali ma Ala da don a ka hɛrɛ la fɔlɔ. Mais n y'a fɔ aw ɲɛna n ko hɛrɛ bɛɛ b'an bolo ka ban. N'an ko an bɛ fɛn min bɛna to an t'an ka hɛrɛ kɛ, mori tɛ se k'a bali, kɔrɔtɛ tɛ se k'a bali, dabali tɛ se k'a bali, marifa tɛ se k'a bali. Ala tanama ko o de b'a to an tɛ se k'an ka hɛrɛ sɔrɔ. Ala k'an mɛn kulo da an ma, Ala k'an fara Ala tanama ko kan, parce que Ala tɛ mɔgɔ teri ye. An ka bɔ yen sisan, je vais aller un peu loin parce que so jan bɛ n bolo ka di aw ma. Guillaume Soro, ne kelen terikɛ, le futur président de la République de Côte d'Ivoire, Guillaume Soro. Ne balabagaw, Guillaume Baforu Soro, a ye lettre sɛbɛn ka an ka jamana sanumanba in, ne fa jamana, ne ka jamana min ka di n ye, anw ka ba Maliba. Guillaume Soro ye lettre sɛbɛn ka an ka jamana fo k'a waleɲuman dɔn a ka kɛwale la. An ka Guillaume Soro, a ye lettre sɛbɛn k'a fɔ anw ɲɛna ko an ka jamana bɛ ka taga cogo min na, ko ni ale nana Abidjan mara, ni Ala sɔnna ma, ale Guillaume Soro bɛ ko sugu bɛ kɛ ka fara Mali kan walasa an bɛ se ka don da kelen fɛ cogo min na, ka bɔ da kelen fɛ. An b'a dɔn o bɛ kɛ bi, o bɛ kɛ sini, ni Ala sɔnna wa taala sɔnna ma. Guillaume Soro ye lettre sɛbɛn, a ye jamana fo. Lettre filɛ n bolo, communiqué de Guillaume Soro, a y'a sɛbɛn ka jamana fo. I ye faamu, ce 14 novembre 2023, les forces armées maliennes FAMA ont accompli un acte héroïque en reconquérant la ville de Kidal, remportant ainsi une victoire décisive dans la lutte acharnée qu'elle mène depuis plus d'une décennie contre les mouvements terroristes et sécessionnistes qui ont plongé la région sahélienne dans le chaos, sémant désolation et horreur. Cette victoire cruciale renforce considérablement la sécurité et la stabilité du Mali, marquant un tournant historique dans la quête de l'intégrité territoriale. Au-delà du retour de la ville de Kidal, dans les giron de la République, ce succès de l'armée malienne donne la preuve que les peuples africains savent mener leur combat de l'honneur et de la dignité, mais aussi et surtout savent se défaire de toutes les formes d'alliance avigilance, avilisante et asservisante. Je tiens à exprimer mes sincères félicitations aux autorités maliennes sous la direction du président de la République, son Excellence Assimi Goïta Simo Dakantigi Dante Kelendoroni. Son engagement courageux et résolu pour la restauration de l'intégrité territoriale du Mali a joué un rôle déterminant dans la réalisation de cette victoire significative. En ces moments historiques, j'ai joint ma voix à celle de nombreuses Africaines pour célébrer cette réussite qui va au-delà des frontières du Mali. Guillaume Baforé Soro. Eh, ala na kira. Cɛ n ka cɛ n ka tubabukan bɛ ka ɲɛ dɛ. Cɛ ne ma nɔgɔn dɛ. Eh, cɛ ala ye ne sɔn hakili la, alhamdulilayi. A ma ye, n bɛ ka tubabukan ta, n bɛ ka tubabukan fɔ dege, n bɛ ka fɔra la. Mais kan haramuyalen de don. Mais n ka cɛ, ne bɛ anglais de fɔ, mais ne ye n jija nin na, n bɛ nin fɛnɛ datugulan tu a kɔnɔ. Mais je continue, ça c'est entre parenthèses. Nin ye Guillaume Baforé Soro, nin y'a kumakan ye. C'est un président. Guillaume Soro, c'est un leader. C'est-à-dire Guillaume Baforé Soro, c'est un jeune. Ala de y'a dan jama ɲɛmɔgɔya kama quoi. Ala ye Guillaume même, c'est-à-dire mɛlɛkɛ min ye Guillaume dilan quoi. Mun n'a tun bɛ ka Guillaume dilan, a ko e bɛ kɛ jama ɲɛmɔgɔ ye. U kɛlen ka nun don a la ko e bɛ kɛ jama ɲɛmɔgɔ ye. U kɛlen ka ɲɛkili don a la ko e bɛ kɛ jama ɲɛmɔgɔ ye. U kɛlen ka kunkolo don a la ko e bɛ kɛ jama ɲɛmɔgɔ ye. C'est-à-dire Guillaume dilan yɔrɔ bɛɛ la, mɛlɛkɛ min y'a dilan, mɛlɛkɛ courageux de y'a dilan quoi. A danna kama de quoi k'a bɛ kɛ jama ɲɛmɔgɔ ye. Voilà comment un leader doit s'exprimer. C'est-à-dire les gens, pour nous les gens qui font la communication, Guillaume Bafouré Soro, il dirige déjà la Côte d'Ivoire il y a bientôt 2 ans. C'est-à-dire quand on se souvient, Mali kelen ka Ivoire mercenaires minɛ. Quand le Mali a arrêté les mercenaires ivoiriens, mais qui a dit à la Côte d'Ivoire d'interpeller le Togo pour être intermédiaire entre le Mali et la Côte d'Ivoire? C'était Guillaume Soro, c'était pas Alassane Ouattara. C'était pas Alassane Ouattara. Alassane Ouattara Makio. C'est Guillaume qui a fait le discours. Il dit qu'on doit apaiser ces faits. Le coup est parti. Il dit les Ivoiriens doivent faire rappeler le Togo parce que Guillaume sait que Assimi, il est ami avec le président du Togo. C'est des amis. Tel que Donc c'est Guillaume Bafouré Soro qui a fait la déclaration comme il a fait maintenant. Il a fait déclaration en visio et en écriture. Il a nommé, il a cité le nom Togo pour être intermédiaire, pour libérer les mercenaires ivoiriens qui travaillaient pour Alassane Ouattara pour aller assassiner le Mali et les Maliens et notre digne président. Donc dès cet ordre, dès que Alassane Ouattara ye Togo wele, ka Togo kɛ intermédiaire, depuis ce moment, dans le monde des leadership, c'est Guillaume Bafouré Soro qui dirige la Côte d'Ivoire dès ce moment. En tout cas, quand ça vient de l'affaire entre le Mali et la Côte d'Ivoire, c'est Guillaume Soro qui est notre président. Nous, les Maliens, on ne reconnaît pas Alassane Ouattara comme un président. Donc, de ce fait, on voit encore le président de la Côte d'Ivoire, Guillaume Bafouré Soro, il vient de s'adresser, étant le président de la Côte d'Ivoire, à la population malienne, et pour nous féliciter. A y'i kanto, ko Kidal minɛli, ko ce n'est pas seulement pour le Mali. Le Mali a libéré tout notre continent. Donc, au condamne la 600, parce que Guillaume Bafouré Soro, depuis qu'il a dit que a tɛ boli tuguni, ko boli banna, Samori boli banna, boli tɛ tuguni. Depuis dès lors, la Côte d'Ivoire n'a pas pu dormir. Abidjan ma se ka sunɔgɔ tuguni. Vous voyez les gens qui font des vidéos en Côte d'Ivoire, même certaines dames là, ils sont en train de mélanger, mélancer, et, comment dire, menacer tous les autres pays. Ils disent que mɔgɔ mɔgɔ b'i da don kɛlɛ in na, i bɛ taga minɛ i ka so, an b'i ba dɛmɛ gosi, i b'a fɔ que les Ivoiriens ne sont pas dans les pays des autres. Un petit pays comme la Côte d'Ivoire, hein, et mais il faut aller t'asseoir. Nous, on est en train de parler de Kidal ici, qui est, hein, et ça, les immigrants, est-ce qu'il y a la Côte d'Ivoire? La Côte d'Ivoire même, c'est immigrant. Les Ivoiriens ne sont pas plus de 2% de la Côte d'Ivoire. Donc, on connaît l'histoire de la Côte d'Ivoire. C'est un pays frère. On veut un président. C'est pas l'affaire de Côte d'Ivoire. C'est une affaire de dirigeants. On dit à bas Alassane Ouattara. Mais il faut pas vous inquiéter. Guillaume Bafouré Soro va arriver très bientôt. Donc, au Kenya, c'est ça. Abidjan perd sa tête. Donc, qu'est-ce qui se passe? Ils sont en train de s'attaquer à la personne de Guillaume Soro. Donc, Guillaume Soro est tuteur de le. Il a tweeté. Quand Guillaume Bafouré Soro, mon frère et mon président, a kumalen, qu'est-ce qui s'est passé? U bɔra ka Guillaume Bafouré Soro k'a saboté. Ils ont dit que Guillaume Bafouré Soro est malade, il a perdu le poids, ils sont en train de lui saboter. Voilà Guillaume Soro, le centre noir. I y'a faamu? Voilà le futur président de la Côte d'Ivoire. Donc maintenant, et le chameau là, le dermadome qui est là, le monsieur qui fait des plastic surgery, c'est-à-dire Alassane Ouattara bɛ ka i kanto k'a bɛ yɛlɛ Guillaume Soro ma parce que Guillaume a perdu du poids. Les Africains, moi je m'appelle Dante. Je suis quelqu'un de fitness. Ne fitness club ne a dirigé pendant 7 ans. Je suis certifié quand ça vient de fitness. Alors, on y a un entraînement, un entraînement fini là, on était là. Je suis en entraînement là, nene don beko. Donc, maintenant, nous les poids là, n'ont plus en vogue. Les poids ne sont pas en vogue. I y'a faamuya k'a fɔ ko mɔgɔ ka bon, ce n'est plus en vogue. Cɛ kɔnɔba, ce n'est plus en vogue. O bɛ vogue l'Afrique dɔrɔn de. Ça, c'est fini. Parce que quand tu as du poids là, c'est de la maladie. Ni poids b'i la, n'i ka bon, i kɛrɛ b'i dimi. Ni kɔnɔ ka bon, n'a cɛ i se k'i ku fiyɛ ka ɲa. I y'a faamuya? Donc, c'est-à-dire, et être gros là, ce n'est plus en mode. Donc Guillaume Soro, c'est le futur président de la Côte d'Ivoire. Il a perdu du poids parce qu'il sait qu'il doit être en bonne santé pour mener le combat là, pour faire sortir ces goudris là. Il doit être en militaire, il doit être sur le terrain. C'est un ancien chef de rébellion. Guillaume a perdu du poids pour qu'il puisse aller attraper Ouattara. Il faut bien. Donc le poids là que vous êtes en train de clamer là, c'est le plus en vogue. Voilà, ça c'est les choses dépassées. Tu vois, non? Donc vraiment, tout le monde est en train de maigrir maintenant. Là. Pour vivre longtemps, il faut perdre ces poids là. Ala ta ye min ye, mais n ka cɛ kɛn b'i faga dɛ, un coup sec. O de la aw bɛ to ka ne ye n bɛ entraînement la n ka so kɔnɔ, n bɛ entraînement la salle de gym kɔnɔ, je suis en train de courir. N t'a kɛ ko entraînement ka di n ye dɛ, n b'a kɛ de parce que je sais là, je sais pourquoi c'est très important de maintenir votre size. C'est vital de votre vie, c'est vital de votre longévité, à part la longévité de Dieu. N ka cɛ ka dumuni kɛ k'i sigi ka télécommande minɛ nin, a ma ɲi mɔgɔ ma. I ye faamuya? Donc Guillaume sait ça. Donc c'est pour cela a ye poids perdu. Que cela soit très clair. Mais mun bɛ ne la dimi nin yɔrɔ in na? Alassane Ouattara, un homme malade comme toi. Toi, tu es malade. Tout le monde le sait. Et puis, toi, tɔgɔma la, e bɛ bɔ ka bin. Toi, tu tombes comme Joe Biden. Et puis, toi, toi, tu ne peux même pas prendre tes pieds. Et puis, toi, tɔgɔma la, e bɛ bin. Tout homme qui connaît la médecine, moi, je suis un homme de médecine. Et même en te regardant, toi, eh bien, opérer, toi, tu es en train de changer ton sang chaque jour, chaque semaine. Toi, tu passes tout ton temps dans les laboratoires. Vous êtes un gars, qui est là, même en te regardant, on le sait. Toi, tu es un homme de chirurgical. Et bien, ce qui va Guillaume Soro quand ça vient de l'affaire de santé. Mɔgɔ si man k'i kulonkɛ mɔgɔninfin ka bana la. Parce que ala dɔrɔn bana bɛ mɔgɔ mɔgɔ minɛ mɔgɔ t'a dɔn. Moi, j'ai pas apprécié ça aujourd'hui. On peut jouer les politiques, on peut essayer de s'attaquer l'un à l'autre. Mais qu'est-ce que mɔgɔninfin ka santé k'a attaquer, ça, c'était pas du tout réfléchi de la part de Alassane Ouattara. Guillaume Soro est en bonne santé. Donc, c'est-à-dire, et essayer de défamer Guillaume Soro par rapport à sa santé et sa côté financière n'était pas du tout bienvenu. Qu'est-ce qu'ils disent? Que Guillaume Soro fasara, qu'o man kɛnɛ, et puis que lui n'a pas d'argent. Voilà un quelqu'un qui a volé la Côte d'Ivoire. Et il ose de parler de l'argent à quelqu'un. Mais a fɔ aw bɛɛ ɲɛna, Africains, n ko wari tɛ kɔrɔbaya yiri la. Ne b'o fɔ aw ɲɛna, n wasalen nin. Ne b'o fɔ aw ɲɛna, étant quelqu'un qui a plus de cinq boulots, plus de six compagnies. N ko n bɛ k'a fɔ ɲɛna, n ko mɔgɔ minnu bɛ k'a ka miliyari ko fɛn, n ko zonw de y'a bɛɛ ye. Et je le mets et tout en défi. Ni mun ye den i ka bɔ kan sɔsɔ k'i tɛ zon ye. A bɛɛ ye zon. A bɛɛ ye zon. Wa an b'a bɛɛ minɛ kelen kelen. L'argent ne grandit pas dans l'arbre. Wari tɛ yiri ye quoi. A tɛ komi ne ka namasa sun. N bɛ bɔ dɔrɔn ko n b'a tigɛ quoi. C'est à dire wari tɛ namasa sun ye quoi. I ye faamuya? Voilà, l'argent ne grandit pas dans l'arbre. I ye faamuya? Wari bɛ ɲini de. Et ça prend des années pour accumuler. Donc n'i ye mɔgɔ mɔgɔ ta kelen belebeleba ye un coup sec, zon de don, ne de y'a fɔ. Fini gɛrɛ l'autoroute là. Donc il faut dire à ces voleurs là. Donc Alassane Ouattara, c'est un voleur, c'est ce que je veux dire. Dominique Ouattara, la femme de Alassane Ouattara, c'est une voleuse. Quand Dominique Ouattara est venu en Côte d'Ivoire, elle n'avait rien. Faut écouter, pour te paix. Dominique Ouattara nana Abidjan wari là, elle est venue avec son ancien mari. Parce qu'il ne faut pas vous tromper. Dominique Ouattara C'est-à-dire a taara bulonda caman na quoi. C'est-à-dire a sɛgɛnnenba de don, a datugulan tunnen don a kɔnɔ quoi. Ouais, elle ale foirelen don, c'est-à-dire écrou de don la quoi, bulonw n'a fɛnw ka tournevis kin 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 ka a siri ka ɲa k'a tailler quoi, sɔrɔ ka di Alassane ma. Donc Guillaume, Dominique Ouattara, quand elle est arrivée aux États, à Abidjan, elle n'avait rien. Donc Alassane Ouattara, toi tu veux parler de la pauvreté de quelqu'un. Alassane Ouattara, toi-même tu es un enfant pauvre. Vous venez d'une famille qui n'a rien. Toi, tu n'es pas né avec l'argent. C'est le Burkina Faso qui a payé vos études. Parce que vous êtes de Burkina. Burkina de Alassane ka école sara. K'a bila école la. Si Alassane veut parler de la richesse de quelqu'un, mais Alassane, c'est un enfant pauvre. Alassane ne vient pas d'une famille aisée comme moi, comme toi. C'est nous qui pouvons parler de ça. Ala ye anw minnu bɔ waritigi du ni fɛnw kɔnɔ. O ye Ala ka baara de ye, an ka cɛya tɛ. Mais toi, Alassane Ouattara, tu ne viens pas d'une famille qu'on connaît qui est riche. E ma bolo ka wari to so. E ma wolo ka potere pɛ sɔrɔ so. Ton papa, c'était un pauvre mec. C'était un vendeur de quelque chose là. C'était un djoula qui n'avait rien. Un débrouillard djoula. Le Burkinabé ont payé tes études. C'est le Burkina qui a donné scholarship à Alassane Ouattara pour que tu là. Si tu es autant riche, pourquoi tu as besoin de scholarship? Donc toi, tu es pauvre. Ta femme, elle est pauvre. Vous êtes des voleurs. Vous avez volé notre continent et notre beau pays frère qui est la Côte d'Ivoire. Que cela soit très clair. So you come from poverty. You come from nothing. Donc pour toi de parler de Guillaume Soro, de la pauvreté, vraiment c'est d'être malhonnête de votre part. Et puis après d'avoir que tu as gelé tout ce qu'il avait dans la banque. Y'a ka banque continue mabolo yo garde yo yo minɛ la. Banque continue mabolo France yo fana minɛ la. Mais Mandé ou koko mɔgɔ man farin k'i jigi de ka farin. Guillaume Soro, il a des amis de bras longs. Donc mɔgɔninfin, tant que i ye ɲuman kɛ diɲɛ kɔnɔ, i tɛ sɛgɛn diɲɛ kɔnɔ. Hadamaden, i bɛ mun dan o de bɛ falen, i ma mun dan o tɛ falen. Donc Guillaume Soro, il va très bien. Et si c'est cet argent que vous êtes en train de clamer, Guillaume va se retaper et il va s'enrichir encore comme tu n'as jamais vu. Car c'est lui qui va venir diriger la Côte d'Ivoire. Mais lui ne va pas voler comme toi. Donc Alassane Ouattara, toi tu es un voleur. Il faut écrire. On a 1100 personnes. Je veux que tout le monde écrit. Alassane le voleur. Alassane le voleur. Je veux que 1100 personnes écrivent Alassane le voleur. Alassane le voleur. Alassane le voleur. Donc Alassane Dramane Ouattara, c'est un voleur. Who have take everything from Soro. Alassane, c'est un voleur. Il a pris tout ce qui appartient à Guillaume Soro. Et aujourd'hui, Guillaume Soro est en Afrique. Bientôt, il va venir diriger la Côte d'Ivoire. Alassane n'arrive plus à dormir. Les moutons, les chiens de Alassane n'arrivent plus à dormir. Guillaume Soro, c'est le président de la Côte d'Ivoire. Le futur président de la Côte d'Ivoire. Inch'Allah, ça va se passer. Soro est un homme prêt pour prendre charge de la Côte d'Ivoire. D'ailleurs, c'est lui qui gère la Côte d'Ivoire il y a 10 ans de cela. C'est toi seul qui est au sommet. Si Soro n'avait pas de valeur, si Soro n'avait pas la capacité de dirigeance, pourquoi il vous préoccupe autant? C'est comme si les illettrés disent que c'est Wagner qui a aidé le Mali pour prendre, comment dirais-je, Kidal. C'est d'être bête. Ça, c'est d'être malhonnête. Les gens qui disent ça doivent avoir honte. Donc la France qui était là, là, pour aider le Mali, là. Donc la France est faible alors. Vous êtes d'accord avec ça? Donc l'Allemagne qui était là pour aider le Mali. Donc l'Allemagne aussi est faible. Les États-Unis qui étaient là-bas pour aider le Mali. Donc États-Unis aussi est faible. Tous les pays là, plus de 40 pays de l'ONU. Donc et tous sont faibles. Donc vous êtes d'accord avec puissance du Mali et Wagner alors ensemble. Donc Wagner c'est notre partenaire. Si on peut être partenaire avec Toyota, on peut être partenaire avec Bollard, on peut être partenaire avec tous ces boudons de compagnies françaises qui sont dans notre pays. Donc on ne peut pas être partenaire avec des alliés militaires alors. Donc on doit être partenaire avec ce que l'Amérique décide et les États-Unis. Des espèces d'enfoirés que vous êtes. Des gens qui n'ont pas de capacité d'analyse. Mais dont l'envie de vomir. Moi! Donc Guillaume Soro est un homme prêtre. Et sûrement un homme de valeur. Parce qu'il a fait Aïcha trembler à toute la Côte d'Ivoire. Et il va venir trembler la Côte d'Ivoire très bientôt. Coupe d'Afrique là, vous allez voir. Coupe d'Afrique, ça sera Guillaume Soro. Il doit café dormi. Bismillahirrahmanirrahim. Coupe d'Afrique, c'est Guillaume Soro. Ah ouais, Coupe d'Afrique, c'est Guillaume Soro, Inch'Allah. Nin yɔrɔ in na sa, nin yɔrɔ de la, nin yɔrɔ de la analyse ka di n ye quoi. C'est moment, c'est un moment j'aime analyser. Yɔrɔ dɔ bɛ jɔ ko Dante ko cogo jumɛn? Mais regarde le timing, il make sense. Coupe d'Afrique va commencer bientôt en Côte d'Ivoire. Il y aura le monde partout. Les gens vont venir partout dans le monde. Les gens vont se concentrer sur Coupe d'Afrique. Tout le monde est concentré sur Coupe d'Afrique. Den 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 den, kirigiri, kirigiri, kirigiri. Den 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 den, kirigiri, kirigiri, kirigiri. Vous savez que c'est un chef de rébellion. Donc, tous ces pays qui viennent là pour faire Coupe d'Afrique là, oh, ça va venir, mon frère. Ah, on met beaucoup de dans le djinméré. On met un peu de djinméré dans le djinméré. Et on met un peu de bissap dans le bissap. Et next thing you know, ballon me bidon, boum, bi! Eh, coup d'état en Côte d'Ivoire. Boum! A banna pepe pewu. Cɛkɔrɔba, i kana taa yɔrɔ jan. Malo le mɔnna, anw bɛna dumuni kɛ. Cɛkɔrɔba, i kana taa yɔrɔ jan. Malo mɔnna, an bɛna dumuni kɛ. Donc, de ce fait, c'est ça le scénario. Donc, Guillaume Soro, c'est un homme prêt. Et c'est un homme de valeur. Et c'est lui le futur président de la Côte d'Ivoire. Les Ivoiriens n'ont pas d'emploi à l'heure actuelle. C'est ce que Alassane Ouattara doit se concentrer là-dessus. C'est de donner l'emploi aux pauvres Ivoiriens. On voit les mamans dans leur maison, ils sont en train de pleurer parce que leurs enfants n'ont pas d'emploi. C'est ce que Alassane doit se concentrer au lieu d'aller passer 4 jours en France pour aller faire ses médicaments, être drogué, se faire surgerie, médication. Tu vois, tout ce conneries-là, on peut lire dans ses yeux. Guillaume Soro, il est le futur président de la Côte d'Ivoire, Inch'Allah. À l'aide des infos pertinentes, moi, Dante, je ne fais que mon analyse. Abidjan, les mamans n'ont pas de, les mamans sont en train de pleurer. U bɛ kasi la, dumuni ka di u denw ma, u denw ka se ka baara kɛ. C'est ce que les mamans de Côte d'Ivoire maintenant sont en train de demander. U bɛ kasi la o de nɔfɛ. Ni dɔw ko ko tiɲɛ tɛ, n b'a bɔ ka yira u la, a ye lajɛ. Donc elle a dit, ne yɛrɛ bɛna kuma Maman Dominique fɛ. N bɛna kuma a fɛ bi. Maman Dominique, bonjour. Je ne comprends pas français, je ne suis pas partie à l'école. Mais Maman Dominique, on souffre. On souffre beaucoup. Nous, les mamans, là, on souffre. Allez, là, les enfants doivent nous aider. S'il y a un peu de concours net, là, on court. Moi-même, je connais tout. Où partout, on fait papier, là. Je connais partout. Justice, ou la mairie, ou je mets au casier judiciaire, ou nationalité, ou je cours pour, je m'en vais. Moi-même, je cours pour aller à la mairie d'Adjamé ou la mairie de Cocody. Et où on fait et casier judiciaire, là, mon petit l'argent, là, il prend. Pour aller faire le papier des enfants, ils vont venir déposer. Hein, on va enlever petit, petit l'argent qui est là, mais c'est même pas grave. Les enfants sont là. Hein? On souffre, on va faire comment? Les enfants sont là, ils ne vont pas. Si on passe, il y a ma fille qui a passé une phase là combien de fois? Il y a une qui a passé combien? Il y a un aussi qui a fait une école de police là combien de fois? Mais tous sont là. À chaque fois, c'est la même chose là. Hein? Si les enfants, si tu n'as pas l'argent, si les enfants, si tu ne connais pas quelqu'un, nous on ne connaît personne. Donc les mamans qui sont là, qui ne connaissent personne là, moi je parle, qui ne parlent pas là. Aujourd'hui là, moi, même façon, ma fille, elle connaît papier, mais elle a fait une face là, combien de fois là? Ça ne marche pas là. Donc mon cœur même est gâté. Donc on va faire comment? On dit, on va arrêter de faire. Si à Congo, on va arrêter, on ne va pas mettre les papiers. Parce que tu mets les papiers à chaque fois, c'est la même chose là. Ça ne va pas quelque part. Tu mets les papiers chaque fois, ça ne va pas quelque part. Hein? Donc on te demande pardon. Je parle par rapport à tous les mamans. Eh, tous les mamans, c'est pas les mamans, tous les mamans. Ah, nous tous qui parlent pas là, ils n'ont pas voir nos enfants. Moi-même, ici à Nyama ici. Ici à Nyama ici, là, les enfants ne travaillent pas. Hein? Voilà. Voilà. Donc, au lieu de te concentrer sur Guillaume Baforé Soro, il faut te concentrer à donner de l'emploi à la jeunesse ivoirienne. C'est ça, comme ça, on dirige. Voilà. Espèce d'enfoiré qui est là. Le futur président de la Côte d'Ivoire, il s'appelle Guillaume Baforé Soro. Inch'Allah, il va venir. Guillaume, mon frère, Guillaume, mon ami. Bientôt, le président de la République de la Côte d'Ivoire. Inch'Allah. An bɔra Elimina, ne bala la bagaw, break music bɛ diɲɛ kɔnɔ. On vient d'apprendre an bɔra ka révélation ba dɔ sɔrɔ. A b'a dɔn k'a fɔ an bɛ taga Tchad, on va aller à Tchad. On va aller à Tchad. Idriss Déby Itno. Idriss Déby Itno, a denkɛ in Toumani, c'est un assassin. D'après les informations très sûres, Toumani, petit Kaka, il a tué son père. U y'a fa faga de. D'après les informations, la vérité a déjà fou. Donc, muso min, Idriss muso min bɔra palais kɔnɔna la, a gɛnna de par le fils qui est adoptif de Idriss Déby. Petit Kaka n'est pas le fils de Idriss Déby, c'est pas son fils de sang. Petit Kaka, a nana ba ka kɔɲɔminan de fɛ, ɲamɔgɔden de don. C'est-à-dire, quand Idriss Déby a marié sa mère avait déjà Petit Kaka. D'après les révélations qu'on vient d'avoir, mun b'an ka disposition kan, le petit Kaka, il a assassiné son père. Ko Idriss Déby fagara palais de kɔnɔna la. Il a été assassiné dans le palais. A ma faga terrain kan, a fagara palais de kɔnɔ. U ye scénario de sɛbɛn. Ils ont écrit des scénarios soi-disant qu'il a été fusillé sur champ de bataille. Non. Mankan de wulila palais kɔnɔna la, u ye Idriss Déby faga. Mankan min wulila palais kɔnɔna la, jaja muso min, Idriss Déby muso in, elle était présente et elle a l'accès aux vidéos caméras. O caméra vidéo de b'a bolo. En même temps, Idriss Déby sara ka wariba de to so kɔnɔ. Des diamants, de l'or, tout. A b'a dɔn Afrique président kolon ninnu, c'est-à-dire c'est pas, ils volent pas seulement, hein, et ils s'englouent l'argent. I ye faamuya? Parce que olu bolo, s'ils ont l'argent là, ils vont pas mourir, ce qui n'est pas le cas. Et ni dɔw ko k'i bɛ sɔsɔ, je vous donne l'exemple. Aw bɛɛ y'a ye Gabon tout récemment, ce qui s'est passé. Combien de milliards de dollars qui étaient dans la disposition de bébé de la femme de Ali Bongo. Ça, c'est o wari in tun b'a denkɛ bolo dɛ, o tɛ muso yɛrɛ ta yɛrɛ. Ça c'est ce que le bébé il gérait. Parce que ces bandits là, ils se wari suɲɛ, ils volent l'argent, on dirait qu'ils vont vivre pendant 300 ans. Donc, de ce fait, Idriss Déby, et il avait beaucoup d'argent, beaucoup de l'or, beaucoup de diamants. Olu kun dogolen bɛ coffre fort de kɔnɔ. Et le petit Kaka, il est au courant de cela. En même temps, et cassette fɛnɛ bɛ yen. Fagali min kɛra palais kɔnɔna la, la femme, elle a accès à ces cassettes. Donc, de ce fait, o record minnu bɛ yen, o fɛn minnu bɛ yen, o problème de bɛ Idriss petit Kaka ni muso cɛ. Donc, petit Kaka mɔgɔw de sera wari ma, parce que tu sais qu'il n'est pas aimé, même parmi ses cercles. D'après les informations, il va partir de gré ou de force. Ale bɛ taga, Alassane Ouattara bɛ taga. C'est inévitable, Inch'Allah. Ce n'est qu'une question de temps. Donc, de ce fait, petit ne ko sisan ko ka coffre fort ninnu ko ka accès d'ale ma. La dame dit qu'elle ne peut pas, parce que le petit a tɔgɔ tɛ, il n'est pas héritier de Idriss Itno. Il n'est pas héritier parce que c'est pas son fils. C'est un fils qu'il n'a même pas adopté. Il est venu avec sa maman. C'est un monsieur, le président actuel de Tchad, il n'est pas le fils de Idriss Déby. Il est venu avec sa maman. Il est né au dehors. Idriss Déby a marié sa maman. Il avait déjà, c'est l'enfant de l'épouse de Idriss Déby. Mais ce n'est pas le fils de Idriss Déby. D'après les informations qu'on vient d'obtenir, on a assassiné Idriss Déby dans le palais. Et là, maintenant, ils ont fabriqué l'histoire, soi-disant que c'est fait au sur le champ de combat. C'est faux. La vraie vérité là, c'est ça qui est là. Donc, de ce fait, Idriss Déby fagali min kɛra le 20 avril 2021, muso de a fɔra sisan ko muso de ka bɔ palais kɔnɔ, en même temps ko muso ka coffre fort ko o information di, money, crime, adoption and more. Donc o de ye cause ye. Cɛnin tɛ dan den yɛrɛ tɛ, wariko kɛlɛ b'a la, wa fagaliko fɛnɛ record b'a la. Donc de ce fait, muso gɛnna sisan ka bɔ palais kɔnɔ, parce que le petit, là où nous sommes là, il n'a rien, ça va pas chez lui, il n'est pas en sécurité. Donc Idriss Déby wari ba de bɛ palais in kɔnɔna la. Donc o histoire de bɛ an bɛ kuma la heure min na. Voilà la réalité et de Tchad à l'heure des infos pertinentes. Moi, Dante, je ne fais que mon analyse. Quatrième contingent de la fonction publique au Mali, an bɛ kuma la heure min na, i b'a dɔn président a ye layirukan de di maliyɛnw ma, son excellence Assimi Goïta Simo Dakanti. O layirukan dɔ tɛ dɔwɛrɛ ye, a y'a yira k'a fɔ ko Mali kɔnɔ, mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ kɛ fonctionnaire ye, i bɛ taga i bɛ taa formation kɛ yanni i ka kɛ fonctionnaire ye an ka jamana kɔnɔ. C'est à dire, i tɛ baara kɛ fonction publique la ka sɔrɔ i ma tɛmɛ o sira fɛ. Donc o quatrième contingent, président Assimi Goïta a A taara o célébrer an ka jamana kɔnɔna la, ka o quatrième contingent ko o activer. Vraiment, ça, c'est de fierté. Donc an ka jamana kɔnɔna la, dorénavant, mɔgɔ si tɛ fonction publique ya concours i t'a kɛ tugun an ka jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ i ma, c'est à dire i tɛ kɛ fonction publique baarakɛla ye k'a sɔrɔ i ma tɛmɛ o fɛ. Donc là, on doit dire vraiment félicitations à Assimi Goïta. A bɛ k'o baara min kɛ nin temps, c'est quelque chose. A y'a promesse ta Maliyɛnw ye et il a tenu. O de ye cɛya ye, cɛya o de ye quoi. Vraiment, on est très fiers de notre président. A bɛ ka baara fɛn kɛ jamana kɔnɔ. Ala k'a sara ye, Ala ka sara ye arijinɛ faridusu. Vraiment, Ala ka a jamana ta fanga, Ala k'a d'a ma halisa. Sans trop tarder, a ye président lajɛ o kɛnɛ kan. La cérémonie de sortie du quatrième contingent du service national des jeunes est pleine de signification, car elle est l'aboutissement d'une promesse que nous avons tenue ici en 2021. Et au-delà de cette promesse, elle est l'engagement citoyen de la jeunesse malienne au service de la nation. En se soumettant à 6 mois de formation militaire, les admis de la fonction publique vont contribuer et renforcer la réserve citoyenne stratégique et mobilisable pour la défense de la patrie. Aussi, la sortie de ce quatrième contingent intervient à un moment où les FAMa engrangent des victoires éclatantes sur le théâtre des opérations. Et je voudrais profiter de cette occasion et saluer la résilience, le soutien et l'accompagnement du peuple malien au profit des FAMa. Et je voudrais aussi saluer le ministre des Sports et de la Jeunesse, et la direction du service national des jeunes, l'encadrement technique pour l'aide à la réussite de cette formation. Ils sont enseignants, contrôleurs des trésors, auditeurs de justice, des parcours différents, mais partagent un même destin, les services du Mali. Aujourd'hui, ils font Donc on y a un jamana de, quand on vous dit que l'armée monte en puissance là, nkalon tigɛ tɛ dɛ. Donc ne président ka baara de, i tɛ se ka fonctionnaire, i tɛ fonction publique baara sɔrɔ f'i ka kalo 6, i bɛ kalo 6 de kɛ baara la k'i yɛrɛ kɛ hadamaden ye fɔlɔ, i k'a dɔn k'a fɔ k'i se k'a ta co k'a bila co. Donc nin ye koba de ye an ka jamana kɔnɔ. On doit être très fier. This is making Mali great again. Nin y'o de ye. Donc an bɛ président fo k'a waleɲuman dɔn. An bɔra ɛri min na, Kidali kɔnɔna la, gendarmerie créera Kidali kɔnɔna la bi. Awayi, Mali ye gendarmerie o créera Kidali kɔnɔna la bi. Juste déjà, on a déjà gendarmerie en Kidal. Donc vraiment, kulonkɛ tɛ président bolo. Le président est en train d'aller en vitesse. Le président est en train d'aller en vitesse. An bɔra ɛri min na, et il faut que n ka n da don Burkina Faso la. N ka cɛ Burkina, e b'a dɔn Burkina i bɛ ko ka di ne ye kojugu. Non, c'est à dire u ka AMTO organisation in, u kɛlen bɛ ka terroriste datugu ni kariw kɔnɔ. A bɛɛ ni Ala na kira cɛ. A b'a dɔn mun ye AMTO in diya ne ye? C'est à dire ni u ye gosili kɛ sisan Mali kɔnɔna la, n'u bolila k'u bɛ don Niger, c'est à dire Niger b'u kunbɛn ka bombe ci u la k'u faga. N'u bolila k'a fɔ k'u bɛ bɔ Niger, masa min ye Ala ye, k'u bɛ don Burkina Faso, c'est à dire Burkina fɛnɛ b'u kunbɛn k'u datugunan c'u kɔnɔ. C'est à dire a kɛra doni dongoma nin ye quoi. C'est à dire tagayɔrɔ tɛ ninnu na, sigiyɔrɔ t'u la, u t'a dɔn u b'a kɛ cogo cogo. C'est à dire Burkina, olu bɛ u ka fagali, u b'a bɔ télé de la quoi. C'est à dire musonin b'a bɔ fɔlɔ journal la, aa, o ni cɛ min bɛ commentaire k'a kɔnɔ, ne ta dɔn u fila mun ko ka di ne ye quoi. A bɛɛ n'Ala na kira cɛ. C'est à dire ne bɛ fɛn in lajɛ de quoi, ne b'a lajɛ tellement attentivement, ça me fait tellement, ça me fait enjaillir tellement quoi. Vraiment, moi là, ça me fait enjaillir, ça me fait danser. C'est à dire i b'a yira k'a fɔ, c'est à dire ko AMTO, c'est à dire African Military Training Organization, c'est à dire nin pouvoir in quoi, a se ka ɲɛfɔ quoi. E k'a lajɛ ba in, comment Burkina i bɛ, c'est à dire le digne fils de Burkina Faso, ale de y'i kanto kɔsa in na Burkinabéw ma ko manamana ko k'a banna, ko le temps de farfeluterie a pris fin au Burkina Faso. Ale de y'i kanto Burkina ma ko ka bɔ k'i bɛ manamanakan fɔ tuguni k'i ye journaliste ye, ko c'est fini, o tɛ kɛ tuguni Burkina. Ale y'i kanto Burkina ma, n'i bɛ journaliste kɛ, i bɛ journaliste kɛ pour l'avantage de Burkina Faso, i tɛ journaliste kɛ tuguni pour désavantage de Burkina Faso. Ale y'i kanto ko la récréation est finie au Burkina Faso. C'est à dire ale tɛ kulonkɛ ɲɛdɔn quoi. Ale tɛ kulonkɛ, ale ye kulonkɛ parti, a y'a tigɛ ka bɔ a ka jamana kɔnɔna la. Ale y'i kanto sisan ko Burkina don fini ekɔli la tuguni, mɔgɔ si tɛ tubabu fini don tuguni ka taa ekɔli la. Burkina don fini, ale de ka dugu la mɔgɔw bɔlen bɛ k'a fɔ ko ne ye mɔgɔ min ye ka mananakan fɔ tuguni jamana ɲɛmɔgɔw ma mananakan kan, tiɲɛ tɛ dɛ. N'i ye tiɲɛ fɔ, o tɛ kojugu ye, mais ka bɔ k'i b'u dɔgɔya, i b'a ko faden sago b'an ka jamana kɔnɔna la. I ye faamuya, n tɛ taa, n tɛ mɔgɔ ci, e mun b'a la, e ka jigin a ka ci, an bɛɛ k'an yɛrɛ sɔrɔ. Ko n'i y'o kɛ Burukina, k'i t'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ tuguni. Donc i bɛ ka jamana kɔnɔna la, a bɛ k'o kɛlɛ sugu min kɛ, a bɛ k'o kɛlɛ kelen de mener n ka cɛ terrain sanfɛ. Vraiment, Mali ni Burukina ka faden fanibaya, fa kelen ba kelenya, c'est-à-dire vraiment, moi je suis tellement fier de ces jeunes, Général Tchiani et IB et Assimi Goïta, son excellence. Vraiment ninnu, Ala k'u simaya, Ala ka ni ɲɔgɔnnaw caya an ka jamana kɔnɔna la. Il est temps que le rêve de Houphouët-Boigny vient en réalité. Il est temps que le rêve de nos ancêtres vient en réalité. Don dɔ sera quoi. A k'a lajɛ comment Burkina Faso est en train d'éliminer les terroristes qui sont en train de fuir du Mali et du Niger pour aller vers le Burkina. C'est vice versa. A lajɛ, vraiment, ça fait un jaillit quoi. Vraiment, il faut regarder. Ont été déployés dans le Sahel. Plusieurs mouvements de motos et pick-up armés sont suivis toute la journée d'hier dans le Sahel dans leur préparation logistique. Ce matin du 18 novembre, les hostilités sont engagées. D'abord ici au nord de Koutoukou dans le Sahel et exactement à la frontière, les pick-up et motos sont suivis depuis le petit matin vers une base logistique importante. Les pick-up montés d'armes collectives et les motos viennent se ravitailler. Ils sont verrouillés, frappés avec succès. Boum. Eh IB, ça va non ça. D'autres terroristes rescapés vont immédiatement sur les abris, mais en ressortent avec visiblement des caisses de munitions qu'ils tentent de sauver. Ils sont verrouillés et frappés efficacement. La zone s'embrase et des explosions s'enchaînent, probablement leurs munitions explosives. Un peu plus loin, des feux de carburant confondus aux buissons sont détectés et frappés efficacement. Donc ni IB de ka baara ye tan, c'est à dire Ala de ye ninnu ci anw ma quoi. Donc an b'o la ɛri min na, diɲɛ bɛɛ bɛ ka Kidali célébrer, diɲɛ bɛɛ bɛ ka Mali célébrer. An bɛ mun kalama, Amérique u ka association dɔ bɛ yan ko Human Watch, ko Human Watch, mɔgɔ minnu bɛ ko ni kow kɛra, minnu b'a fɔ ko kow ma ɲa, n'a ɲɛna, ninnu batara den ninnu b'u to u yɛrɛ ma ka to ko mun kɛra Kidali, ko e ils sont pas d'accord avec ça, ko droit de l'homme viola Kidali. C'est à dire n bɛ n ka li kan sɔgɔmada in na, n bɛ ka fajiri seli, n bɛ wurudi la, yɛlɛ bɛ ɲini ka n faga quoi. Bɛn ala na kɛra ci ne ko n ko c'est à dire n ko tubabu m'a faamuya quoi, ko c'est à dire ko nin ko in baara ka ban quoi. C'est à dire les blancs sont au dodo jusqu'à présent. Il est temps que les blancs se réveillent de leur sommeil. Les blancs doivent se réveiller de leur sommeil. Le monde n'est plus à votre faveur. Nous sommes au Nouvel World Order. Le monde est divers aujourd'hui. La vérité n'est plus blanche. La vérité, elle est nègre. Ah ouais, la vérité, elle est noire comme moi. Donc, oh, et Human Watch, vous pouvez aller là où vous voulez. C'est-à-dire, moi, je vais donner seulement, ne bɛna baara kelen pe de Human Watch mɔgɔw ma quoi. Baara fitininin dɔrɔn, caman tɛ dɛ, mais baara fitininin dɔrɔn de d'u ma, u ka essayer k'u occuper o la fɔlɔ quoi. I ye faamuya? Fagali bɛ ka kɛ Gaza, c'est-à-dire, il faut qu'il il s'occupe de ça d'abord. C'est-à-dire, quand il finira avec ça, il m'a faamuya, u bɛ se ka na, peut-être après ça là, on peut s'asseoir et causer avec ces malneux qui vivent dans, c'est-à-dire, dans d'autres planètes. I ye faamuya? Après nous, tilala Gaza là, il peut aller attraper George Bush, qui a assassiné Saddam Hussein devant le monde international, qui l'a pendu. Après d'avoir fini avec Saddam, et après George Bush, il peut aller attraper, et comment dirais Barack Obama, et après Barack Obama, il peut aller attraper, comment il s'appelle là, et Cameron, et l'ancien ministre de l'Angleterre. Après ça, il peut aller attraper Sarkozy de la France. Ces espèces d'enfoirés croient que le monde, et c'est vous seul qui a la montre. Vous croyez que nous, on est là à vous applaudir. On est farafin minnu bɛ kɛlɛ sen na, c'est différent. Fugariden ninnu. Et regarde ça. Regarde ça. Hali nin kɛra bi de. U taara dɔgɔtɔrɔso de bombarder bi. Su min bɔra kɔnɔ, hali mɔgɔ t'a da dɔn. Ne dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna de ta. Mais il faut que ces gens-là nous foutent de la merde, quoi. Ça, c'est fait aujourd'hui. Nin kɛra bi de, sɔgɔmada in na, première heure, ka Gaza ka dɔgɔtɔrɔso bombarder. La mort, on peut même pas compter la mort qui s'est fait. On peut même pas compter. On peut même pas compter la mort. Nin kɛra bi de dans l'hôpital. Hein? Combien de morts? Dɔgɔtɔrɔso falen jama la, ka dɔgɔtɔrɔso bombarder aujourd'hui devant Dieu et le monde. Hein? Et vous allez vous adresser de notre pays. Hein? Des inconscients que vous êtes. Des malhonnêtes réunis que la terre n'a jamais créé. Hein? Human Rights bi da ne fa jamana la. Faba faba la. Nous, on n'a plus de parole avec vous. Nous, on a fini avec vous. On va même pas s'adresser avec vous. Si vous êtes garçon là, il faut venir au Mali. On vous attend avec les pieds fermés. À cette heure-ci, c'est ça même notre réponse. On n'a plus de réponse pour vous. Il faut venir seulement nous voir. On vous attend avec les pieds fermés. Des espèces d'enfoirés, des malheureux. Parle le nom de mon pays, tu vas pas le faire encore. Il faut s'attaquer d'abord à Barack Obama pour assassiner Kadhafi en pleine rue. Après Barack Obama, il faut aller t'adresser et à l'ancien président de l'Angleterre. Après l'ancien président de l'Angleterre, il faut aller t'attraper à Sarkozy. Quand tu finis avec ça, il faut adresser ce qui s'est passé ce matin devant le monde. Des malhonnêtes réunis. Des espèces d'enfoirés. Vous croyez que vous êtes mieux? Les autres personnes ont été vomir. Ça va pas chez vous. Nous ne sommes plus camarades de quelqu'un. Non, c'est fini. Ka taa école kelen kɛ, ka kalan kelen kɛ, dɔ bɛ n'i jɔ anw ma k'a bɛ batara diɲɛ kan fɔ an ɲɛna. Vous croyez que le Mali, c'est la Côte d'Ivoire? Ça va pas chez vous. O yɔrɔ de la sisan, i bɛna ye qu'est-ce qui s'est passé. Le Mali a fait inspirer le monde entier. Mali ye diɲɛ bɛɛ la inspiré. Ne bala lamɛnbagaw, an bɛ kuma la heure min na, Soudan ye mun de fɔ? Soudan y'i kanto masa min Ala ye, les Soudanais ont demandé départ de l'ONU de leur pays sans délai. Soudan ko ko ONU ka b'u ka jamana kɔnɔ la sans délai. Soudan demande l'ONU de quitter leur pays sans délai. Ah ouais, Soudan y'o fɔ bi. L'heure est grave, hein. Breaking news bɛ diɲɛ kɔnɔ dɛ. Soudan demande que c'est que l'ONU quitte leur pays sans délai. Et j'ai dit sans délai. Soudan ma Mali ladege dɛ. Non, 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 Soudan n'est pas joué comme le Mali, on vous donne 6 mois. Soudan n'est pas fait comme Burkina Faso. On va voir si on verra, on vivra. Non, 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 non. Soudan demande à l'ONU de quitter leur pays sans délai. Les Soudanais. Abord, olu ka ko si tɛ kulonkɛ. Tu sais que les Soudanais, eux, ils quittent de 0 à 100. Olu kanto, ko, c'est-à-dire que l'ONU est boudon. L'ONU n'a pas rendu de valeur dans leur pays. Voilà, que l'ONU quitte leur pays. Parce que olu bɛ l'ONU, et ils appellent leur l'ONU, comment dirais-je là, et ils les appellent UNITAMS. Olu b'u ta wele ko UNITAMS. Donc, y'u kanto ko UNITAMS ka b'u ka jamana kɔnɔ, ko sans délai. Vite, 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 vite. U ka dugu in bila, yanni a ko ka kɛ baara ye. Parce que k'olu ma dugu bila, n'a ni m'u sɔrɔ yen, k'u yɛrɛ nɔ don dɛ. Ah ouais. Donc, Soudan les demande de quitter leur pays. Ouais, sans délai. You must go now. Since 2020, you was here, you didn't do nothing, no result. Soudan y'i kanto u ka mɔgɔw ma tam tam u ka fɛn kuntan in tɔgɔ ko UNITAMS. I y'a faamu ko UNITAMS ka b'u ka jamana kɔnɔ. U bɛ Soudan depuis 2020, u ma foyi kɛ. 2021, 2022, 2023, bientôt 2024 dans un mois, Inch'Allah. U ma putere bɛɛ, u ma kɛ Soudan. Gɔtɔ, u ma kɛ Soudan. Donc Soudanais ko k'u ka b'u ka jamana kɔnɔ bi. Soudan tellement que l'heure est grave. U ka ONU ka représentant bɛ Soudan. A ye u ka cɛ in wele, Anthony, et k'a fɔ ko écoute, ko vraiment l'heure est grave. Les Soudanais disent que s'ils sortent pas là, et vraiment ça va être gangan en Soudan. Hein. Aw dun b'a dɔn, les Soudanais, ils sont trop brutals et ils sont trop violents. I b'a faamuya, parce que olu ye arabu finmanw de ye, c'est l'arabe noir. Donc olu tɛ jahadi ye un coup de olu bolo. Minnu ko dɔrɔn ko al jahad, al jahad, kɛlɛ bɛ daminɛ. Donc an b'o heure la k'a yira k'a fɔ comment Lassimi Goïta, il est devenu système. Comment le Mali est en train de revenir dans l'empire comme nous étions. Mali kelen ka kɛlɛ daminɛ, Burkina ye Mali suit et Niger ye Mali suit. Guillaume Soro filɛ nin Niger, on est en train de lui préparer pour amener les mêmes combats. Alassane va partir. C'est-à-dire, tous les sous-régions là, on va nettoyer. L'Afrique, elle va venir pour les Africains. Hein? An b'o kɛlɛ la o. I bɛ Black Human Watch ko olu b'u jɔ ko mun kɛra Kidal. Ça va pas chez vous. Si quelqu'un est garçon là, il faut venir à Kidal. A bɛ komi Azawadi mɔgɔ ninnu, u seginnen bɛ, u t'u sigi dugu dɔ la ka t'u dogo yɔrɔ dɔ kɔfɛ, ka carton dɔ kɔfɛ, ko ouais, ko on a perdu Kidal, mais la guerre n'est pas finie. Mais il faut venir. Des péreux là. On vous attend. Ka boli ka jamana to ka tila k'i jɔ ko la guerre n'est pas finie. Ah, non, vraiment, ça fait mauvais d'être malhonnête, quoi. Et aw ka aw bɛ gɛn ka bɔ yɔrɔ la ka dugu minɛ aw la, au lieu de dire que aw bugɔra, ko comment dirais-je, ko a tɔgɔ ko Wagner, peu importe. Wagner, pas Wagner, peu importe. Vous êtes aidé par 40 pays et vous avez échoué.